ma fi en ka damine na samba kelen keme konotoni bi konotoni nani kosebe Alpha Omar Konare ka hakilina juma de awo ya famia ambe Alpha ambe afoni yoroina nga espace d'interpellation démocratique ni kenekan mamu be kuma di mauma mamu ba fo maw kana kuma no ye maître de cérémonie on tiake ñogon de dum on barake ñogon do an teri do Omar Sidi Sango alerbe premier ministre krefe al kabri ni daminina en 1994 alere a maître de cérémonie fanflen ni romi Allahu akbar ministre de la justice fon fentemina be alere ta ka ke maître de cérémonie on tiake ñogon na e barake ñogon fe Omar Sidi Sango aka fuli bien e Abdou na ambore ambe to 10 décembre kono harbi kam maw hakilla jigi nya fonko kuna fon dobe on bora jona on kera personnes âgées yesa tete oh andonu na modern wolu kuna foni be wolu de nafa le 10 décembre 90 10 décembre samba kel ni keme kono tonu bi kono to wasro andoni chama mabangede sigatala am modern chama mabangede wo 10 décembre wo lanzarada maître Moutagatal anaka jama maître Amidou Diabaté nunu tumbala maître Demba Diallo alaka hinala o tumbala ma chaman de tume place de la liberté là le 10 décembre 90 so asro Moussa Mabinde marchi folotama folo munkera we maître Moutagatal ka senedi association ka marchi ado marchi damine na place de la liberté là ministère de l'éducation me yoromi carrefour des jeunes yorola kata marchi kata laban féminin place de l'indépendance pemi central yorola kalama ma washi foi Moussa Traoré sonna o ma o don anga damine selifana wati kata bla fitri da wati la place de l'indépendance place de wow pemi central yorola yentem yorona kata marchi fourier be katika so tama in sefe hakilla jigina antumba fode kadaka nere tume jamal shibe kumala na fo bay sigatala liberté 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 pankartu ko sevenen be ko liberté ko démocratie Allahu akbar katama katemi sirani mun fleni ministère de l'éducation nationale yorola ka jigi bumako kura kono kata maison du peuple yorola ka munumunu kana bourse du travail la ka labay o de kera jemu fanga a tama ko folo 10 décembre 90 marche flanan kera le 30 décembre 90 marche commune Adema association Sénid association Adid ani Baro uluka marche le 30 décembre 90 deuxième grande marche commune Adema association Sénid association Ado Boubey était le grand organisateur Allahu akbar Soumel Boubey may atume barake esor la aw adon kama farkolo batuntala anaka chemise machelong ni jema kam marché ke beka brassard organisateur beka brassard sidi tegela senidi mogo fara senidi mogo ka nyema o organisateur tu ye kaba jarade professeur de philo alaka hina la bana Allahu akbar atara laban RPM de la bora senidi la kata parena la kabo parena la kata RPM na professeur de philo de tuno alaka hina la bana kolokani kadido bubay tunye Adema taye kaba jara tunye senidi taye to de kera marché bilibili baflawye munu damina jamana kono ka maw jafarinya ka maw nyaro king ka nyesi Moussa Traoré ka fangama pankartu ko itumba ide ko ante Moussa fait vive la liberté vive la démocratie vive la liberté vive la démocratie Allahu akbar aben hakli jigin bi maître Moutagatal a chifinama on koro donga wo watila atunye demseni kene sambil kada kan 90 91 sambi sabani fla Mourou Diakité professeur Mourou Diakité maître Amidou Diabaté lu betuma Jimondi Dambélé ya famu Kaba Jara et femi présidence secrétaire général mun fleni oulale ale fana tumbala présidence secrétaire général hein akara choroba bi dan krokedo mais atume marché na olu de démocratie marché folo ke ni nye kuna foni nye namba da demsenu klokan kuma be shibe kuma la na fo bray otuma ufana ko blaw ka gafe kono alni ante an dondo akafo chutu nye ni fo yande awo chete sigatala makana kuna foni munye chien mumbe jamana kono dew nafa kana dogo afo ika diuma 10 décembre 90 o asoro ma chama bangede an dogonu nan dew na chete o nintu nye
jamana kunnafoni nafama dɔ ye hakili jigina ka da u tulo kan ni 10 décembre ninnu yɛrɛ bɛɛ bɛ sɔrɔ mun fɛ kumakuncɛla Abdou 10 décembre 1948 10 décembre san 1948 déclaration universelle des droits de l'homme adamadenya hakɛ ala sabatili tabarikala a sariya taara 10 décembre 48 décembre kalo o de la mun taga kunkolo ka ɲi a fana ye 10 décembre 90 a y'a ka marche fɔlɔ kɛ o la denmisɛnnin de tun don wa avocat don a kalannen don o fana y'a kɛ 10 décembre ye 10 décembre 90 première marche 30 décembre 90 marche commune Adema association Sénid association kosɛbɛ Ouattara Ibrahima Jalatu o jɛmu fanga o de filɛ ɲɛ bi san 31 Allahu akbar an bɛ lomo lamba la jamana kɔnɔdenw nana fɔ an bɔra an binna san 31 kosɛbɛ sisi tɛ bɔ ta tɛ mɛnɛ sisi tɛ bɔ olu y'a kɛ olu ko Musa ye san 23 kɛ ko Musa dɛsɛra bɔra k'a fɔ ko liberté k'an tɛ Musa fɛ an tɛ Musa fɛ Musa ma taa wa Musa ma san 23 de kɛ olu jɛmu fanga olu filɛ ɲɛ san 31 arisa u ɲi gɛnnen don lemuruba in na k'a ji sama Allahu akbar y'a faamu wa k'u tɛ bɔ a la aw dun ko ka Musa gɛn Ala ka ɲina Musa la Ala ka yafa ma Musa taara san 23 sisan san 7 farala aw ta ka fɔ san 8 san 31 sisan mɔgɔ dɔw fana wulila k'a fɔ k'u tɛ aw fɛ ko k'a to ninnu bolo cɛmancɛ fanga k'u ka taa n'a ye halisa nin kunkolo kɔrɔ ninnu de jɔlen don ka u da gɛn lemuruba in na k'a sama k'u t'a bila aw dun dɔ y'a bila aw ye Musa y'a bila aw ye Musa bi aw fana b'a la sisan aw ye jamana minɛ k'a ci po ka jamana nafolo bɛɛ don Musa ta na $5 millions francs maliens y'a faamu cour spéciale de sûreté de l'État tun bɛ juger $5 francs maliens millions sisan dun 5 milliards 20 milliards 30 milliards mɔgɔ kelen b'o minɛ k'a kɛ n kan jɛmu fama maaw fɛ aw ko k'aw t'a bila aw fana ka waati sera sisan sa aw kɔrɔla o ye kelen ye aw nege bɔra jamana kɔnɔdenw na y'a faamu aw ko ninnu ka tɛmɛ n'a ye parce que jamana kɔnɔdenw ɲɛ yɛlɛn na sisan ko ninnu ka tɛmɛ n'a ye aw b'o kɛlɛ la tuguni ko n'o ko aw de ka to a la fasiya de don o tɛ Ala k'an sɔn hakili amina yarabi yɛlɛma kosɛbɛ takula ma ban o ma a fankelen sisira an ka taa ne ko ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n ko ka na ko k'aw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na ko aw ka na tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na n'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma na o a ye na. An balimaw farafinna jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kuluba CEDEAO u bɛ laadalasigi min kɛ a ta ko 60 o bilala sen kan kunungo kari Nigeria faba la Abuja a kɛnɛ kan min ye jamana ɲɛma caman ye olu tun bɛ yen i n'a fɔ Niger jamana ɲɛma Mauritanie ta ka se Senegali jamana ɲɛma ma Burkina Faso ale ni Ghana jamana ɲɛma ka se Nigeria jamana ɲɛma ma u bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan sigi yɛrɛ kɔnɔna la hakili jagabɔw nana kɛ ka sanga ni camancɛ fanga tacogoya ye Mali ale ni Guinée jamana kɔnɔna la u ye hakilina ni laɲini minnu ta Mali taw la u ko u b'a ɲini camancɛ fanga tigilamaw fɛ u ka se ka u jija min ye kalafiliw ye waati min fɔra n'o ye février kalo tile 27 ye san 2022 u ka u jija o walew a ka se ka kɛ foyi kana bɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye kalafili ka se ka bɔ a ma camancɛ fanga tigilamaw u k'u jija kalafili bɛ kɛ kɛcogoya minnu na sariya ni laɲini minnu bɛ bɔ u k'a bɛɛ lajɛlen walawala CEDEAO maaw ani jamana kɔnɔdenw ni diɲɛma ye u ka kɛ sababu ye kalafili labɛnw a baaraw ka se ka daminɛ joona joona min bɛ kɛ sababu ye maliden bɛɛ lajɛlen ka wele février kalo tile 27 san 2022 u ka taa u ka jamana ɲɛmaa suwansi jamana ɲɛmaa min bɛna kɛ sababu ye Mali a bɛ se ka don kulu kɔnɔ n'o ye CEDEAO kulu ye gɛrɛndɛ minnu binna an kan u ka se ka wuli ka bɔ an kan CEDEAO maaw ka lajɛrɛ la u ko ni fɛɛrɛ ni hakilinama ta camancɛ fanga tigilamaw fɛ sanni nin waati in cɛ janvier kalo nata a kɔnɔna la u na dɔ fara gɛrɛndɛ kan ani ɲangini kan ka ɲɛsin camancɛ fanga tigilamaw ma o waleyaw ni u ta k'u lajɛ k'o fana na kɛ kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw ma bolonɔbila kɛra sɛbɛnfura la maa fɛ n'o ye Jean-Claude Kasiburu ye jɛkulu min bɛ CEDEAO kɔnɔ minnu ka baara bɛnnen bɛ kunnafoni lase ma ale ye o ɲɛmaa ye ne ko ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n ko ka na ko k'aw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na ko aw ka na tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na n'aw ma na nafa tɛ nkalon
waluna tunaw mana namana adinya bo o ayena Abdou ni an bɔra 10 décembre la ani buna hadamadenya hakɛ ɲininu kosɛbɛ ani maa minnu ye san 31 kɛ fanga la n'u t'a fɛ k'a bila Mali jamana kɔrɔ don an ka laada kɔrɔw ni fɛnw b'an bolo kosɛbɛ ani an ka silamɛya bɛɛ yan o nka maa k'a fɔ maa ma ne ka jɔn y'i ye fo i ka sɔn jɔnya ma jagoya k'i gosi fo ka jeli bɔ i la fo ka dɔw su bɔra a la kita yan fan koko fata yan fan ni fɛnw maaw bolila duw ye dɔw gosi k'u faga ka musokɔrɔbaw gosi k'u jogin ka maaw siri ka npanmuru kɛ ka dɔw gosi ka dɔw kunkolo sɔgɔ sa yɛrɛ bɔra fɛn min ko jɔnya ne hakili la an bɛ jɔnya minɛ sisan ne hakili la dɛ fɛnmuso den ni fɛn cɛ den i bɛnkɛ den ani tɛnɛmuso den o tɛ cousinw ni cousines ye aw bɛ tulonkɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a fɔ i tɛnɛmuso den ma ne ka jɔnmuso de a fana b'a fɔ ko ne de tɛ e ye ne ka jɔn de ye aw b'o falen falen ɲɔgɔn cɛ o tulonkɛ ka di kojugu ani sananguya ni fɛn ninnu k'a sɔrɔ a ma kɛ i k'i kanimɛmuso minɛ k'a gosi ko f'a ka t'i ka ci la diyagoya fo i k'i kanimɛ cɛ minɛ k'a gosi ko parce que e tɛnɛmuso den don ou bien e bɛnkɛ den don e de cɛmanden ye don nin ye jɔn de ye yɛrɛ ka yanfan na an ka région a gɛlɛyara dɛ a gɛlɛyara nka minisiri ye sɛbɛn bɔra Ibrahim Jalochu ka sanga ni décembre kalo tile 2 ye don min sigilen bɛ ka kɛlɛ kɛ ka ɲɛsin jɔnya ko yɛrɛ waleyaw ma o don in a ɲɛnɛmayala an ka jamana kɔnɔ a kɛra sababu ye min ye minisiri ye kiriko ani josariya minisiri Mamadu Kasoge a ye i da don ni waleya ninnu na ka ɲɛfɔ ka sanga ni nin waleya gɛlɛn ye a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi ni an ka jamana ta k'a lajɛ nin waleya in n'a bɛ ka kɛ jamana marabolo dɔw la u b'a kɔn bi u b'a kɔn sini kɔrɔfɔw daminɛ la Ibrahim Jalochu u ko ni adamaden ni bangela denw n'u bangela denw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye k'a fɔ ko karisa ka fisa ni karisa ye ko o ye waleya min cɛman ye min bɛ se ka kɛ sababu ye ka basigibaliya ni furukufuruku la sabati jamana kɔnɔ nka n'i ye waleya ninnu yɛrɛ ta k'a lajɛ maa minnu bɛ yen ni a bɛ fɔ k'olu ye jɔn ye ni jɔnya tɔgɔ dara u la kabini u ma bange u bɛna bange k'a sɔrɔ jɔnw de don u b'u ka matigiw bolo maa minnu bɛ yen n'olu sɔnna a ma minnu bɛ yen n'u ma sɔn a ma nin waleya in olu b'a fɛ a ka dabila o kɛra sababu ye Mamadu Kasoge a ye sɛbɛnfura di k'a di sariya jalatigɛbaw ma minnu bɛ Kayi marabolo kɔnɔna na ka fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ ja dɔw yera i b'a ye k'a fɔ adamadenw minɛna k'u siri i b'a ye k'a fɔ maaw u ni tɔɔrɔla ka ɲamanɔgɔsili suguya bɛɛ ta ka da u kan k'a fɔ k'u bɛ ka ban jɔnya ko ma ko o waleya in ni Mamadu nɔ yera o la u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka o maaw wele k'u minɛ ka sabu kɛ ni ye décembre kalo ta k'a lajɛ a tile 2 don in de sigira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi diɲɛ sera danko min ma nin waleya ninnu a ka dabila ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka sabu kɛ nin waleya ninnu n'a sabatilen bɛ jamana fɛn fɛn kɔnɔ Ibrahim Jalochu i b'a dɔn k'a fɔ basigi tɛ sabati o kɔnɔ dɛ ka sabu kɛ n'a fɔra karisa ye n ka jɔn ye ne ko a ka min kɛ a ka n ka sɛnɛ kɛ walima dɔw bɛ u ka dugukolo yɛrɛ minɛna u la u bangela k'a sɔrɔ dugukolo b'u bolo u mɔkɛw u tulomasamaw dugukolo b'u bolo nka maa dɔ nana tilegan dere fɛ k'a fɔ an ka jɔn ye aw ye a ye bɔ nin dugukolo in sanfɛ walima k'u ka foro minɛ u la ɲɛmanɔgɔsili ni tɔɔrɔ min bɛ ka da u kan a kɛra sababu ye dɔw yɛrɛ bolila ka bɔ u fa dugukolo ka t'u sigi dugukolo wɛrɛ la u ko n'i ye o waleya ninnu ta k'a lajɛ ni jamanatigiw ma wuli ka dansigi kɛ o waleya ninnu na ni a taara ɲɛ a bɛna kɛ sababu ye an yɛrɛ damaw bɛna bila ɲɔgɔn na dɛ o kɛra sababu ye minisiri ale ni jamana ɲɛmaa Colonel Asimi Goita ani Dr Sukɛri Kokala Mayiga u kɛlen ko ka hakili jagabɔ kɛ minisiriw ka laadala sigi la u y'a ye k'a fɔ ten sa an bɛ don min na i n'a fɔ bi il faut que olu yɛrɛ k'u sen don nin ko in na ka se ka nin ko in k'a jɔ nin yɔrɔ in na min bɛ se ka kɛ sababu ye maaw ni ka se ka lafiya ka sababu kɛ i b'a waatiw ta k'a lajɛ waatiw bɛ yɛlɛma yɛlɛma de an bɛ don min na i n'a fɔ bi waati tɛmɛna maa dɔw bɛ yen olu tun ye jɔn ye nka bi Ala nana se d'u ma u kɛ setigibaw ye k'u bila u ma t'u yɛrɛ ɲɛ u bɛ Japon u bɛ Faransi u bɛ Espagne u bɛ États-Unis u bɛ Allemagne jɔn b'u ɲɛ yɛlɛnna dɛ u kalanna fana n'a fɔra e ka bɔ i ka tunga na walima e ye service dɔ ɲɛmaaba ye n'a fɔra ka taa ɲangini ta ka bin e kan walima ka bin i fa ni ba kan ka u bila jɔnya baara la maa si tɛ sɔn o ma dɛ bɛɛ soma ka di ye wa joli tɛ nkalon tigɛ o kɛra sababu ye minisiri kɔni ko a kɔni bɛ min ɲɛfɔ nin sɛbɛnfura in a ka se Kayi yɛrɛ sariya jalatigɛbaw
bɛɛ lajɛlen u ka se ka baara kɛ ni hakilina ninnu ye a kɛra sababu ye min ye maaw ye maa minnu gɛrɛsɛgɛ donna nin waleya in na n'o ye jɛkulu min n'a ɲɛmaaya dɔ bɛ Lasine Konate ani Gambana M Konate bolo ni olu ye jɛkulu minnu sigilen bɛ fana ka kɛ maaw ka kumada ye maa minnu bɛ yen ni olu tɔɲɔlen don jɔnya ko in na olu k'u bɛ minisiri fo k'a barikada u bɛ jamanatigiw fo k'u barikada u ka nin waleya ɲuman na olu kɔni b'a ɲini u fɛ u ka se ka u seko bɛɛ lajɛlen kɛ min bɛ se ka kɛ sababu olu ka marabolo ka se ka kisi ka sabu kɛ Kayi marabolo i n'a fɔ Bafulabe i n'a fɔ Sabusire gɛlɛya bɛ yɔrɔ in na kosɛbɛ ani Karata kɔnɔ la kosɛbɛ a maaw kɔni sɛgɛ b'u kan adamadenya hakɛ sabati jɛkulu n'o ye CNDH ye olu kɔni ko olu bɛ min ɲɛfɔ Mali marabaaw ye u ka u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na dan ka se ka sigi nin waleya in na u ko min ye adamadenya hakɛ ye a ka se ka lafasa dantɛmɛ wale min bɛ ka ta ka ɲɛsin adamadenw ma Mali yɛrɛ kɔnɔ a ka se ka dabila pepewu olu tɛ taa jɔnya ko yɛrɛ dɔrɔn ma dɛ hali maa minnu kɛlen bɛ ka diinɛ fini ta k'a biri u yɛrɛ la ka to ka malidenw joli bɔn olu b'a fɔ jamanatigiw ye u ka wulikajɔw kɛ maa de bɛ ni e kɛra sababu ye ka maaw bɔnɛ u ni na ni u sɔrɔla k'u minɛ u ni ɲangini min ka kan u ka boli u kan nin yɔrɔ in na a b'an hakili jigin Bajangara ni Sonko cɛ desanburu kalo tile 3 Mamudu Ture ka waleya min kɛra sababu ye Yiram Jalo ka maa 30 kɔ k'u jɛni ka adamaden jɛni Yiram Jalo ninnu kɔni kɛra seri su ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka jiw la k'u dayɔrɔ k'u fara alisilamɛsiw kan Yiram Jalo adamadenya hakɛ n'i ko a ka lafasa adamaden kɔni ka gɛrɛntɛ bin a kan ka a jagoya k'a don da fɛ da min man d'a ye min bɛ kɛ sababu ye a nin bɛ tɔɔrɔ walima a nin bɛ se ka to a la Yiram Jalo hali ni tɛ silamɛ ye o waleya in i kan ka dɔn ko waleya ɲuman tɛ silamɛya dun ma sɔn maa tɔɲɔ ma Yiram Jalo diinɛ yɛrɛ tɛ dugukolo sanfɛ diinɛ min bɛ maa tɔɲɔ lafasa diinɛ si ma sɔn a ma n b'i ka kuma sɔn ji la ne ma kalan nka a fɔra kira ma maa si jagoya ka don diinɛ kɔnɔ i ma gosi i ma nɛni k'i bugɔ i ma tɔɔrɔ k'i nin tɔɔrɔ k'a y'u nɛgɛ u ka don diinɛ in na n'i ye adamaden nɛgɛ i b'a sɔrɔ Yiram Jalo i hakilila jigila an ka jamana in kɔnɔ jɔnya ko in waati yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ Yiram Jalo n'a sɔrɔ ne ye e ka jɔn ye e ye setigi ye ni kungoya bɛ e bolo ne de bɛ taa e fɛ Yiram Jalo e ka baganw ka t'u kantigɛ k'u faga ni kungoya bɛ ne fɛ ne min ye e ka jɔn ye Yiram Jalo e de fana bɛ na ne ka baganw kantigɛ i b'a ye o y'a kɛcogoya ɲuman ye o ye yɛlɛko ye o ye kuloni yɛlɛ ye min bɛ kɛ sababu ye an tɛ se ɲɔgɔn ma nka ni ko nana kɛ jagoya ni fin ye f'i k'a kɛ walima n b'i gosi wa ni jɔn ninnu y'u ban baaraw ma hari badaw ni kɔdaw u b'o tigɛ u la Allahu Akbar sanni bɛ kɛ butigi minnu kɔnɔ u b'a fɔ ko jɔnw kana se k'u kana feere k'u ma sugu la u b'a fɔ mɔgɔw ye u kana feere k'u ma Allahu Akbar e ni Ala Yiram Jalo o t'a kɛ cogo ye dɛ an ka jamanatigiw u ye sariya min ta an b'a jigiya k'a fɔ a na kɛ sababu ye bɔda ɲuman ka se ka sɔrɔ jɔnya ko in na kosɛbɛ i b'a dɔn i y'a fɔ ko i ko Bafulabe Jalan bɛ Bafulabe de fɛ première région na kosɛbɛ Bafulabe fana ye Mali cercle fɔlɔ ye an ye maa dɔw sɔrɔ u bɛ bɔ Jalan nka a sigilen bɛ Faransi de olu fana jɔnya u tɔɔrɔlen bɛ cogo min an ka fara ɲɔgɔn kan an ka Madi Jawara lamɛn n'u b'a fɔ a ma ko Jibi nin ye a balimakɛ a n'a denkɛ a n'a mɔdenkɛ n'o ye Amadu Jawara n'u b'a fɔ a ma ko Jiro bi don in na n sigilen bɛ Paris n bɛ bɔ Kɔnbɔntɛ commune de Jalan cercle de Bafulabe région de Kayi don in na n sigilen bɛ Paris nin ye kumakan ye ta k'a lase Mali faamaw ma vraiment gɛlɛya b'an kan ni an ka sigiyɔrɔ la a bɛ waati bɔ an ni mɔgɔw dɔw de sigilen bɛ ɲɔgɔn kan vraiment u bɛ ka an tɔɔrɔ fo tɔɔrɔ dan an ye kuma n'u fɛ musalaha ka kuma u fɛ cogoya bɛɛ u tɛ k'a mɛn ka diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kɛ sɛrɛ ka Mali faamaw u ka wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ la an bɛ mun ɲini u fɛ k'a fɔ ko kɛlɛ min b'an fɛ ko jɔnya kɛlɛ tɛ dɛ ye ko kɛlɛ de b'an fɛ parce que gɛlɛya filɛ anw ni mɔgɔ minnu cɛ olu tɛ mɔgɔ wɛrɛ si bɔgɔ dugu kɔnɔ ni dugutigi denw n'a mɔdenw tɛ u tɛ mɔgɔ si bɔgɔ dugu kɔnɔ ni dugutigilakaw tɛ an bɛ se k'o faamu cogo di mɔgɔ minnu fana bɛ ka bɔgɔli kɛ laada foyi t'u ni jɔnya ko laada foyi t'u ni dugutigilakaw cɛ dugutigi t'u wele k'u bila jɔnya ko laada foyi la mais wagati bɛɛ olu de bɛ dugutigi mɔdenw n'a denw bɔgɔ an ka dugu sigira a ka ca ni san 30 san 100 dugutigi ko bɛɛ ma ko jɔn bɛ mɔgɔ fɛn fɛn bolo i ka du kɔnɔ i k'a labɔ a bɛ sigiyɔrɔ d'u ma an k'a lajɛ u ka juru yɔrɔ u ka bɔda d'u ma u ka a ka kɛ laada ye an ni ɲɔgɔn cɛ ni ko b'an fɛ u b'an dɛmɛ ni ko fana b'u fɛ an fana b'u dɛmɛ a kɛra dɔnkulu b'o la an bɛ t'u fɛ ni dɔnkulu b'an fana fɛ u fana bɛ na an fɛ ni kɔɲa b'an fɛ u bɛ na ni kɔɲa fana b'u fɛ an fana bɛ t'u ka kɔɲa kɛ an k'a kɛ laada ye ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka sigi diya ɲɔgɔn bolo dugutigi ye kin ta ko nin yɔrɔ in bɛ kɛ
jonkin wala ni amba fo marakana ko komon kanu sanki me fo sambi se ga abeta o ma akere isanje kabira o ma bange ne be yoro na sisa ne sibe sambi nan gila min ban fe famo u ka wuri ku ujo erola parce que wakati be na aunga demisenu mu ko jonkin wa mine ka bo la da fona fo ita aunu che welela ka sika fuye ku ka sabalu ka dabla quartier do anga du ko na te fo mo sima ka fo karima sina yenga jo mo site o fo mo sima anga du ko ka fo ko jon ate fo mo sita fo mo fo ni abora itene muso de o lebe nyogo wele jon me ka fo ko la da jo ka do ka ti wele ko jon karasa ite o ya bada mo site o fo mo mais quartier mi to foli ko o de ka dabla wala ko o interla en file sami ngoni 2021 na kamali ndo ya bagaranga ando ndo ma ka bogo ka ko jonki anga mo ba ko ni fila ale bogo ni ko durnande sisa bo ni ko durnande fleni o baka akuma si ku ka fara demisenu na o ka fara yoro to de do uteka fo mo sima ko jon fo quartier to foli o foli te ka dabla o ka sabali lara bunu mo munun che ku te lara ke olu ye ku to eno mo sima fe fu ka fo ne ka yoro de filibro ni ko ite lara la nye fe mindi wala lara fe mindi ma ni ki te lara la ye fe mi so lara la e fa chen ibo o segi o kuma fo ma fuye duti o ko ni min ko ate ayato eno kelete fo ite anafa bo oldeka ni ye saga faga yoro de be saga la ni ya boso o yoro be dima ni o pese kilo la ibe fe mi so o sogola o ka chani ni ye mo bla ka fo ki ba sara ati ka boso par exemple ni ye ni sifa assistant e be se ka wa dur fo wa oro soro ibe sogo min soro ni ko o sogo fe ibe se ko soro o sogo ina me ni ko mo ka ni si boso ateta mi wa fla wa saba ni si boso lite tamoka me e be ta fo wa oro soro la ya do o ka no ya nyoko mbolo ko anafa bo olude ka katama ka yere me ni min ko itala o ka ye ka to dugu mo be ye larabu mo mo nche dugu kono o be ye ku ten o fana dugu ko dugu no ba sene o ma olu simnalu yo be to bolo min kalu yo ko ke me lara ni ko uta ke senen para pel jago ate iba kan ba ke ni ko ita ke senen para pel ibi dana o fana ben ta ke abana yo o re la ya ko ka ko jonkinde ko o de to fo dugu kono ku yo inter dugu to ku ka sabali ka ko be kuma be fuma ku ka sabali ute ka sabali vraiment amba ni mali fama o fe o ka wulu ku joro la sino antoro na fana wulla dongo do ka fo ko jenkele ba fe jonkele tere o se ka famu ko be larate awna awnche laraba awni mo munun che ka fo ko jonya lada adu kelente no ka fo gela ba ni dutela kawti adu kelente no ka fo gela ba ni nyonche ambe tu ka ko la o bena ka ko la gela fo itanuche me munu be du ko larabu mo mun jo bana wala ko utena an fa du tigila ka fa de to no ni du til mode wadde ni minya fo ko mo ngano do bo mne ko bugo min kera 2021 na o yo folo bugo ka kungolo so donu tumanya chi o banana anana o frake bonko o frake la utara anga commune kono commandant chini mimbeno o re farale mbuka vraiment o re de antoro foka foko ka antoro ale min sigile be commune kono ka commune ko de on la kana ale be ka commune don denchene mun be commune kono ale farale mbo olu kono oluka usuku bla mola utara o commandant ne fe kata plendi tege dugu tikila ka o kama ko aunde unana frake bonko ko olu tu jona o frake le musakae utara kai kata o declaration kelenke no tu aun ma fo fu una na duguti ma tu yere usai na tu kana duguti ma ko mi lara do niye mo bogo ka jogi ni joti bolo wala kanga wa bi woro sara ko duguti ka duguti do ko ni ye dugula lara chien o duguti de bi wele blongo no ka sariya bi ka me awde be na duguti wele ka israila duguti la ko duguti ka ho demseni nimbo wala ko dugu sariya la niye mo bogo ka jogi ni joti bolo kanga wa bi woro sara duguti o basite duguti o wori mine wala aya so demseni mina na furaka ne dogoni do ne wori blaka ta nguka frake mi fle ka deni mbogo akoroke do dalla ka nyongo ka bram fitini akera aso antu betlongela brala dakenela ando muso ya to muso le ka kana ukata chila jonkina kana oyo kuma fo yoromi akoroke nye o do muso mbogo ko jonta blo yorena pourquoi ba ko jonki ale ko yoro to redo aso ne do ni fana o kamale ni mina ko ni vitamina na ya bogo afana ba bogo oyo kuma ke mo ba bora alama wala ya kuma ka bram matama wala me ni wati na be ka jugo ya kataka vraiment vraiment kamale ni mbogo sisa ne ngo afatie na adon ay kuma mi fo dugutiye ngo vraiment afatie aka dogo ya mama se mo sima dugu kono ngo ne be de ndo ni frake ala kama wala sa fitna ka se ka fa ngo parce ni ko frake li wori ni nunga ni sara ne ba do sete chogorwaye mi fle ka boli kera setaye ngo se pala pele ka geleas udala ngone ba donita ala ba kenye braje ne wori sara we pasima ngara jo so la gabeto la ni yota la ka nye la jani ka kungole le parce boli digira kungole ndele makosobe ala koni yake wala afrake atara atale lo kuma la sigike wala
munu banga dugu kono ko mogo ka jonto uli laratu ni mogo che ko ambe ka fo ko jonki ka foli ka dabla mo korwa ko no ko ni yoro insigira aminga chani sankeme abena sambi segimbo duguti de yoro taka di ko beka aka jomba aka du kono beka ukata sigiyo no ko ayoro e jonki ko to ko tsika uli ka bueno ayoro be yoro na sisa jombe no lara jombe no horombe no wala aka fo ko o tokoro min tume fo ko jonki ko ubla sisa ko tsika bla ko ayoro sisa ayoro ke quartier to ya ayoro o tsika uli ka bueno bitamilen ko kana mo buko yo kuma ke samedi tene utara baga andogoni ama foifo ka baga madro ali hatime denelo afa banaka afitina asifile atme bo do mi asra be sangoro lela abe kata sangolo ulamo sina ngona dona sangolo ula kono ka baga ma umo fla kele sansegi kele santan ko aka santande ndo ko sansegi ne ngamne ka buko o desera la o ka bandogoni bugandogoni ya boka bi parce que ala te tunali kelafe aka corona ni san fla nyoko aka corona ni san fla nyoko ando ni yamne ka bugo ka am do ni aboka be santande fana farla ka umo fla ka jiala ka bugo ka nyin kari ka tlatu ka adda wa ka da fa bogola kabla o manka ngulla demseni joli volto tara du kono ko o yale bugale ma foyo ko do dia fo ka ko ni jonki ni hakli kali ko kale ma foyo ku bagara le maka ake demseni fe bu ka kera ni chuko ndela ko ni ma foyo ku bagara ni ma zo kama foyo duguti ko sisan ni ko vraiment envora ni kuma ina sibiri ko maka kana ke dugutigi o ka demisoni o kuteno o te demisoni o re fana bogo dugu kono tugu fo dugutigi dew ni fila bogo ne bora min kala man ni fila mo worona ne dugutigi dew na o ka mo munum bogo fo to ko jon kindro vraiment a gele banka na ma ko gele banka anye galonde mais ka fo ko antisa ko bala o tere wallahi amsa ko bala wala munu fana be ka bogoli ke ka fo ko ambe ka surunye wallahi wote mais anye marabawre ante fitne fe dugu kono parce que ni kera marabaga ka fo balaw mana wuli iba wuli wakati do nabe banchu ka meita do magabaw yu ladi ka dese ku ladi ka dese mais vraiment ante se ka munyutu an sirandana amma dalika akofo yorosi akobe ke anga yoro nabe amangambe da ante ta amma journalist wele ka da mo sitlo kan mais ne koni bena fo radio nyita ye ka fo alislam be ukam ko nuga kumufe ka fo famawe ukabo ukakuma mo nufe jonya ke ka ko jonya ko banga dula jonya ko tene iba kenye mbaki ni kite mo ti jagoya ka soro mo fona be no har sisa o be senele ke mo ka foro ko me mo ti ta fu ma ka fo ko ay nga foro bla ni kite la da kenye ne le ka yoro do ka fo ne bi nga yoro singi mante mo si tofo me o benata o lute mo re fona bo dugu ko no fo duguti mo do no duguti do malama al-islam o kan la jede an fana munina sade la da ba woni mo munun ce auto lu bogo fo la da ta ana munun ce abana awna bogo vraiment an koni an ba muso segena an dogonu segena an yere fana vraiment ko sera dana ka fo ko ka an sika ni laje sisa abe kana banani be ga bala we mo folo bogo ka o kungolo so utumena nyachi ayan andeme anya koni adigira nyena kosobe anika ani we kungolo so adigira la kosobe ala koni akana na ofrage we ni fana bogo ka nyinkari vraiment na ma wuli ka anjo ofra be ka kuma munu fo ku ye situ do de créer o be ka kuma munu fo o kuma o situ nunka vraiment na mawuli nunu o bena cheni do mo ko ala kan kisi ndo fana kera o ateni be bonya enfin anta fo o kake an koni kuma yu fe ku wele an ka komini kono jala ku wele ka kumu fe u masonga ka kuma ulambe parce que u bolo dalembe kuma na mimba fe kuma na fitini mimba fe u bolo dalembe o de ka ala yake u ya andoni mbogo ka anyin kare u tara kuma na fe jala kuma na ko anga mo ma ko ku gata ko sini ku bera kuma la sike awere ne ala che mo de nyin karla ani joli be nana e makana ire ela e ba fo lu mare ka eta ko sina be hamba kuma la sike ala an kuna dia anga mo ko ba demseni minna tara o yanga mo duguti wele ka ko komanda ko anga segi ko sini kamena ko kuma la sigi beke duguti ko no ko kuma na ma ka anga duguti ko oluni demseno fele kele de la kele tanu fula ka ko fu fana ko ta sara demseno fana pensi de ta ko munu nyin kar fo fana ka ta juru sara ko olu bo kele la sisa dugu ko no ka ko ni kana ko kuma la sigi ko ka duguti o sera ka an ko do be bon ko colonel Madi Jawara uyo wele ka kuma fo ko o kuma na wele kuma na ko ukata ko sini ako ukata baflabe aya baflabe kuma na mawele ka fo ko ni promba nga dugula aka
coincide ni demiseni mana na sagina katanga dugula teno ko akote atake abeke chini ne ko kana katinya fo mali de unye ngwa ukana ko kana tinya ka fo jamana de unye namana ko awukana tinya fo jamana tigiye naumana naumana na fatengalo na tu naumana o ayena aduwatara Ibrahim Jalachu femi ye juma doye kalo tile tan le 10 décembre kosɛbɛ fɛn caman kɛra kɔnɔ dɛ a kɛra o de y'a kɛ n y'a fɔ n ko nin dɔgɔkun daminɛ fo ka taa fori kunnafoni ye n palan fa fo ka bɔ kosɛbɛ fɛn min ye yɛrɛwolo debu sur les remparts n'o o fɔra katikaw ka cɛ jarakɛ in mɔgɔw hakili tɛ jigin o kɔ Adama Jara Ben de Cerveau ani jamana kɔnɔden caman siga t'a la ka da ka jamana ko de don wula k'u jɔ mɔgɔ caman bɔra ka taa yɛrɛma hɔrɔnya sira n'o ye place de l'indépendance ye ka taa yen kɛra selifana wagati hakilila e tun bɛ yen awɔ Ibrahim Jalachu i n'a fɔ i y'a dantigɛ cogo min na kosɛbɛ malidenw bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu a kɛra jamana kɔnɔ fana ka sanga ni camancɛ fanga ta cogoya ye ale ni min ye farafinna jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu CEDEAO olu ka sigiw ye minnu kan ka kɛ Mali kan o walew kɛra sababu ye min ye yɛrɛwolo ye u ye wele bila jamanadenw ma jamanadenw ka u ka dusumakasa bɔ ka yira diɲɛma ni CEDEAO maaw la k'a fɔ Mali camancɛ fanga ta cogoya a bɛ Mali ni malidenw de bolo Mali ni malidenw mana bɛn min kan camancɛ fanga ta cogoya la o de bɛ kɛ CEDEAO sago tɛ kɛ u ye wele bila maa caman ma u ka tɔnden caman fana tun bɛ kɛnɛ kan hali maaw tun bɛ minnu yɛrɛ tɛ yɛrɛwolo la minnu ye jɛkulu wɛrɛw ye nka Mali kanu bɛ u la Mali ɲɛta ani dantɛmɛ wale min bɛ ka ta ka ɲɛsin Mali ma sanga ni waati ni maaw ni bɛ ka to a la u ye da don nin kɔrɔfɔ ninnu na an ye ni minnu kɛ an bisaw la an ka jɛ an ye maa minnu kumana a kɛnɛ kan kosɛbɛ an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'u lamɛn kosɛbɛ an nana hɛrɛ la an bɛ Ala de deli Ala k'an sigi hɛrɛ la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo o bɔra yɔrɔ yɔrɔ an b'aw fo an ka cɛkɔrɔba min ye hakilina ye daminɛ a n'an ka selikɛ n'o ye Asanaba Turaba wa Asa Turaba an b'a fo nin kɛnɛ kan nin kɛnɛ kan ne bɛ kuma ni tɔn caman tɔgɔ ye n bɛ kuma n'an ka synergie tɔgɔ ye Mali sugu bɛɛ b'o kɔnɔ n bɛ kuma ni transporteurs tɔgɔ ye ani bouchers tɔgɔ mais an bɛɛ y'an yɛrɛ sɔrɔ kolo min kɔnɔ n'o ye vision pour ye pour le Mali pour ye ka ye ta Mali kumabɔli la an ka cɛkɔrɔba a ye kuma in fɔ don min an bolo ko kulonkɛ kuma de don mais an y'a ye bi a kɛra sɛbɛ ye le 29 tɛmɛnen an ko san saba bɔra a la ni Mali basigira don min ye hali se san 10 de yera jeli diyara n ye o dɔ Faransi n'i y'a mɛn Faransi bɛ ka balo farafinna de la ni farafinna ye Faransi gɛn ka bɔ yan nɔ Faransi bɛ balo n'i y'a mɛn CEDEAO dili jɔlen don yan de an b'a fɔ an ka autorités ye o ka bɔ CEDEAO kɔnɔ CEDEAO k'a yɛrɛ dɔn ale ye hakɛ Macky Sall an bɛ message ci Macky Sall ma ye kuma bɛ fɔ tile fila in na an y'a mɛn k'a fɔ sinikɛnɛ u bɛna sigi min kɛ ni Mali autorités ma bɔ ni kuma ɲuman ye ko min bɛ kɛ Mali la ni Mali ye Sénégal sira bila kɔngɔ bɛ Sénégalais faga an b'a fɔ an ka autorités ye u ka teliya u ka u ni Mauritanie sira dilan u ni Laginɛ sira u b'o dilan an ka transporteurs u b'o sira kan u bɛ Sénégal dilan n'o ye Sénégal dilan Sénégal b'a dɔn Mali ye Maliyɛnw an ka kɛ cɛ kelen ye an ka kɛ muso kelen ye an ka wuli k'an jɔ an ka jigiya dabila walahi n'an wulila k'an jɔ diɲɛ mɔgɔ tɛ taa na mais n'an y'a sigi an bolo y'a sen kan ninnu maalankolon ninnu de tulonkɛ na ye n'a fɔra don min k'a fɔ ko a y'i bɔ an tɛ mɔgɔ ko dɔn an bɛ jamana ko de la n balimakɛ dɔ bɔra ka kuma dɔ fɔ sisan mais hinɛtɔkoba mun ye cɛkɔrɔba Ala ye si d'a ma ka kɛnɛya d'a ma ka nafolo d'a ma ka fɛn bɛɛ d'a ma ale hamina Maliko la o minnu bɛ ka aw ka siniɲɛsigi ɲini o ma hami o tuma na an yɛrɛ ye jɔnw ye sisan Mali Zawula bɛ tɔgɔ la ale bɛ na kuma ta an karamɔgɔ Zawe salamaleykum wa rahmatulahi sallallahu alaihi wa sallam عليكم ورحمة الله محمد صلى الله عليه وسلم أنا نبغى تبغى أنا تبغى أنا تيجي مو بيبي أنا تبغى نام فوقي توي أنا تبغى نيجي توي أنا تبغى نيجي مو أنا تبغى توي الحمد لله رب العالمين نحن تبغى كنا نقول كذا توي نيجي كذا
amma boga ali amma boga di amma boga na kalabi ala yi jume pasuko bali bisi kan jatumi bali bisi kan jatumi ole yan pa anan rawo anan yekio anan jena la le modo di shale le pasuko de ka kubotani de mariam de ka kunawoli abai ma boga di na se abo ko tele mi na ja aya ko tele de fulate sa abo ko meli mi na ja Bali mi na ja be jato ni emelion kanu ba ja potodo ni wele ni gera to ni mo parlanga ka bo kana ko inja amro ka ke potobo yi ka ke kiriye alhamdulillah rabbil alamin amma fa kuma kan nobe ma jante aw galande ngoro ale mawiya jarani abena ma bena ma kun be sambe amugo aw mun duma ko ni be ba be mo le aw mun be le kan fa ka ke be ba be kun aw ni la fa ko ma ka mo ko na ka mo ba ka ke ni ko jembe ya fanya otora wallahi mali ja ami ko kuma transition e sa sa bai abe to ka pati la ko ci so temi segan ko ga ko da ci ko da na asma on le mo de ka da ci ko da na asma maintenant ni que madame asma élection de ni que madame asma élection de banchi ko ko ya ni ko na para ko en fait ko ni ko ya ko ni ko na ci ya ka no Ukadani ambazo zote kutokana na hali. Napendana kama na wasma ile shamba kuna kitu. Kuna bila kama ndio manie kasi ndio mambo kama ni. Akina mambo ile kuna zawia na zawia pale ndo wallahi ni kama ndio mkono zote na kapala kule nimonga hata kukumalika. Kana auni tani. Ndio kuna shamba yangu ni matatu. Ndio kuna Kalandeola, Kalandeo Dona Kasula, Kalandeo Fara Lope, Ataku Gizme, Pasoko. Onakate, Amam Yashande, Akuna Nom Yakele, Muriamie, Murugatuya, Abokalesha Amala Beni Yanuye, Abedin Yadai, Abokan Yanuye, where you have to follow Kadali. Kimi ele chora aqui. Le Muhammadu Sallallahu Alaihi Depois a era poder falando poder. Quando você usa a casa de dormir, mas eu não digo que na demora o lá para o modelo. Agora vamos para o modelo. Agora primeiro, dizer família, a dizer porque o outro família. Pega ela. Chega no céu aqui para nós, brinca. Ame político de debate nula. Vamos lá para o da vida. Vamos lá para o da. Vamos lá para a Amauko, à chaque fois que vous êtes dans la peuple malien, pour en avoir, pour qu'en passant votre donation, peuple malien, vous êtes amis, à me faire, à votre nari, au tigre, au poulet d'enfant, à vous pour que la peuple malien, an dusuma kasane lo bi ka ɲɛsin min ye an balimaw sɔrɔ Sɔngo Bajangara mara la an dusuma kasane lo an bɛ fɛ an bɛɛ ka jɛ ka miniti kelen kɛ ka dugawu sama an balimaw ma minnu musokɔnɔmaw b'u jeni mɔbili kɔnɔ nin tɛ maliyɛnya ye nin tɛ afirikɛnya ye nin ye faransɛw ka baarakɛta ye et c'est ce qu'ils ont fait au Rwanda en 94. Ka adamadenw jeni ka adamadenw jeni ça c'est pas malien. Ça, c'est pas africain, mais ça, c'est une française que nous avons découvert en 1994 au Rwanda. Il y a presque 4 années. On me fait un dugawu que oui, militaire le nom, un dugawu sama en balmauma. Il y a un gars pas d'amener, un gars de kuma kono. Ala ka dugawu mine, ala ka hilaula, ala kuyaro wallahi, nous savons qu'est-ce signifie un peuple, un but, une fois. Amado Akora Emi, au début du Francima, c'est pourquoi 10 ans, au Galen de la guerre de la Anga, on a dit Suragapoé, on m'a marché, on a dit Dinagokumae, on m'a marché, on a dit Flanin de Wanagokumae, on m'a marché. Donc, Anganga faut un peuple, un but, une fois, pour qu'ils comprennent que réellement, nous sommes un peuple, un but, une fois. Allez, on est à la poursuite. Tout ce qu'ils tentent à se démarcher
o de y'a to min kɛra Bajangara an kumana kan dɔw fana sigilen bɛ k'an ka kumaw jateminɛ i b'a fɔ sɛdennin bɛ ɲɔkisɛni bɛlɛ cogoya min na ko n'an ye kuma o kuma fɔ olu b'o ta k'o décortiquer parce que action tɛ yen résultat tɛ yen aujourd'hui olu ka mission bɛnnen don mun ma yɛrɛwolo mɔgɔw kumana sarafu kumana commerçant kumana u ko mun u ye mun fɔ mun kɛra ɲuman y'a la u mago t'o la jumɛn kɛra fili ye olu bɛ tun bɛ o de fɔ parce que olu sɔnna ka t'o kɔfɛ après 30 ans d'exercice de pouvoir foyi tɛ u se ka min yira ko nin ye sababa ye foyi tɛ san 30 jamana maralen kɔfɛ yayiriya u se ka min yira u tigɛ la ko nin y'an ka kɛta ye n'o tigilamɔgɔ y'o kɛ san 30 mun tori ye o de bɛ wele école la moyenne dɔ bɛ yen n'i y'o sɔrɔ ko excellent dɔ bɛ yen n'i y'o sɔrɔ ko passable moyenne dɔ bɛ yen n'i y'o sɔrɔ ko redouble mais moyenne dɔ bɛ yen n'i y'o sɔrɔ a bɛ f'o ma moyenne de revoir. C'est ce qui raconte aujourd'hui au Mali. San 30 jamana maralen kɔfɛ u ye kalan tiɲɛ ka lakana tiɲɛ ka ladamu tiɲɛ ka sɔrɔ nagasi ka sifinnakaw ka baarakɛyɔrɔ bɛɛ datugu k'a bɛɛ ci et pendant ce temps maloya t'u yɛrɛ la ka avion ta ka t'u furakɛ Maroc un pays qui a gouverné 10 ans o jamana kelen kɔnɔ tu n'as pas pu construire des hôpitaux pour que ka se ka jamanadenw furakɛ ni e banana fɛn ka avion de ta ka t'i yɛrɛ furakɛ kɔfɛ an ko maloya tɛ hɔrɔn faga bilen o banna olu ma hakilila kɔrɔ aw ye école min tiɲɛ aw ye école min tiɲɛ n'aw taara aw denw tɔgɔ sɛbɛn kɔfɛ o école in denw de wulila bi k'u jɔ k'u mago b'u faso la aw tun y'a laɲini k'an bila dibi kɔnɔ mais an bɔra an bɛ yɛlɛ kɔnɔ aw na to dibi kɔnɔ an bɛ to yɛlɛ kɔnɔ k'an faso bɔ jɔnjajuru kɔnɔ et au prix du sang nous allons libérer notre patrie. Au même moment France bɛ k'a fɔ France ministre des armées Florence Parly Dakar ko u bɛ fɛn bɛɛ bila sen kan o ni CEDEAO ko ka Mali kun ko ka Mali kɔrɔ ko fɔ Mali ka segin a kɔ ko min ye Mali ni Irisi ka tigɛ ni ɲɔgɔnma ye ko Mali ɲɛmɔgɔw k'o bila ko ka segin ko ka na don France ka jɔnjajuru kɔnɔ anw ko aw tɛ Asimi Goyita dɔn aw tɛ Choguel Kokala Mayiga dɔn aw tɛ colonel Sadio Kamara dɔn aw tɛ Abdoulaye Diop dɔn o n'a tɔw ils sont déterminés an ka dirigeants jɔlen don kelen kan k'u tɛ kuma mais min ye jamana ni kisili ye ko bilahi ba kelen t'u bolo ka segin kɔfɛ d'ici 10 jours bi ne le 10 décembre ye wa aw bɛɛ b'a compter yanni le 20 décembre cɛ je vous jure que le peuple malien sera très content et très fier de ses autorités. Le peuple malien sera très fier de Assimi Goïta, de Choguel Kokala Mayiga, de Sadio Kamara, de Abdoulaye Diop et tout le gouvernement et tous les CND de Mali Diaw. Thomas Sankara ko là où ça va le désespoir s'élève la victoire des persévérants. Ko jamana kɔnɔ yɔrɔ dɔ la ni jamanaden dɔw bɛ n'olu bɛ ka jigi wɔɔrɔ parce que olu ye mɔgɔw ye u bɛ saliya ko wagati Ala ye mɔgɔ minnu da ko dilan kama n'olu mana diɲɛ kɔnɔ k'u sigi n'u mana ko tiɲɛ kama kelen u mana fana k'u sigi ka tiɲɛnikɛla lajɛ a bɛ ka tiɲɛni kɛ mais olu nana diɲɛ kɔnɔ pour que ko min tiɲɛnen bɛ ka se k'a dilan ko wagati olu tigilamɔgɔw bɛ wuli k'u jɔ wagati min na bɛɛ jigi bɛ ka wɔɔrɔ jamana ko la Ala bɛ den dɔw di jamana ma minnu nana dilanni na n'u bɛ wuli k'u jɔ ka jamana la wuli k'a jɔ a sen kan an b'o fɛnɛ de kan bi an ka gouvernement kɔnɔ baara dɔ kɛra semaine tɛmɛnen maliyɛnw a ka k'an k'a da u bolo kan parce que maliyɛnw bɛ danbe ko la maliyɛnw bɛ diinɛ ko la tubabu jamanaw kun nana ni miliyari caman ye k'u b'a di an ka madame le ministre de la promotion de la femme de l'emploi et de la famille la camarade madame Wadije Funɛ Kulubali ale ka ministère ma a b'a dɔn a kun bɛ min c'est que a sarafu a toujours fɔ waati et c'est que toujours le peuple malien a fɔ waati k'u bɛ miliyari caman di ko cɛ tɛ muso tɛ a ko k'o daga anw ka Mali jamana kɔnɔ et pour terminer madame le ministre ko a ko si la France est une république de paix le Mali est une république de dignité c'est ce qu'elle a dit ko ni aw ka jamana ye cɛ tɛ muso tɛ a daga hali tumu nɔgɔ ma sɔn homosexualité ma
vacances de diɲɛ kɔnɔ min sɔnna cɛ tɛ musoya ma mais o de sariya talen don Faransi kɔnɔ k'u b'o de wajibiya anw ka jamana kɔnɔ anw tɛ maliyɛnw dɔn mais le réveil sera brutal comme je l'ai tout le temps dit le combat du Mali contre la France c'est le combat de David contre Goliath c'est ce qui est la vérité kɛlɛ ta gɛlɛn mais sebaaya ye anw ta ye an ka dɔgɔw mais an ma jɔ an yɛrɛ la an tɛ to yen kɛlɛ sebaaya ye anw ta ye f'u ka sɔn o de ma bi k'a fɔ an balima commerçants ye minnu bɛ yan an bɛ commerçants fo kosɛbɛ u ye butigiw datugu ka sugu datugu an bɛ ka an tigɛrɛ fɔ an balima commerçants minnu mobili sɔrɔ bi k'an dɛmɛ nin baara la o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ fɛ aw ka tigɛrɛ fɔ an ka karamɔgɔ n'an fa n'an mɔkɛ kun Asrafu o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ fɛ aw ka tigɛrɛ fɔ an ka karamɔgɔ kun a jɔra silamɛw ɲɛ a jɔra fasodenw ye a ye faso jama ka kɛlɛ ta k'a k'a ka kɛlɛ ko ni min bɛ kɛ k'o ka kɛ an ka karamɔgɔ Mayi Watara an bɛ fɛ a ka tigɛrɛ fɔ Mayi Watara kun an ye kuma min fɔ o don conférence de presse la u y'a ɲini k'u bɛ kuma bɔ a minɛn kɔnɔ ko an ye lasɔmini kɛ ko an balima dɔgɔnɔw k'u kana sɔn Bajangara kɔnɔ mɔgɔ ka don u n'u hakili cɛ k'a fɔ k'a bɛ tulu kɛ tasuma kan min bɛ se ka wolo kɔlɔlɔ la an bɛɛ ka jamana ma jamana min y'an bɛɛ jɛ u y'a ɲini k'o bɔ an kɔnɔ an ko an tɛ se ka bonya an yɛrɛ bolo n'an ka bon an bɛ bonya mɔgɔ wɛrɛ de bolo c'est pourquoi an taara fara dɔgɔnɔw kan an n'u ye ɲɔgɔn ye an n'u sigira ka kuma an ye kuma bila a minɛn kɔnɔ an ko dɔgɔnɔw ma n'an ka kuma digira aw la a k'a kɛ Ala kama ka yafa an ma o tun t'an ŋaniya ye an ŋaniya ye mun ye pour que a ka dɔn ko an kana sɔn mɔgɔ minnu bɛ k'u nin di ka anw lakana k'u nin di pour que anw kana faga ani mɔgɔ minnu ye guerre bi anw kan san 10 an kana sɔn Assimi ninnu minnu bɛ ka don anw ni saya cɛ pendant 10 ans u bɛ front na u bɛ ka guerre kɛ pour protéger les Maliens et sécuriser leurs biens an kana sɔn k'olu kɛlɛ au profit de an kana ɲinɛ n'an tora fili kɔnɔ ka Faransi ka intérêt servi Faransi min ye guerre bi anw kan pendant 10 ans a bɛ k'an ka duguw ci a bɛ k'an ka mɔgɔw faga an kana sɔn ka don o fili kɔnɔ an y'o ladili kɛ an balimaw ye o tɛmɛnen kɔ an n'u kɛlen ka ɲɔgɔn ye u ko ne ma u ko Ben ni e Ben bolo Assimi ye patriote ye Ben anw dɔgɔnɔw bolo bi anw t'a ka patriote ya dɔn dɛ anw bɛ fɛ a ka Mali fan bɛɛ libéré an ka sɔrɔ k'a fɔ a ma ko Assimi le patriote anw bɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnya ma a ka Mali cɛmancɛ bolo n'o ye santiri ye dɔgɔnɔw ka yɔrɔ an bɛ fɛ a k'o fagali jɔ o duguci ka jɔ n ye n kan d'u ma n ko ne bɛ kɛ aw ka kɔrɔli ye wa ne nana kɛnɛ kan n b'a kuma fɔ pour que Assimi k'a mɛn parce que an bɛ nin min na n'i ye mɔgɔw ɲininka u b'a fɔ k'an bɛ Assimi ka ci la bilahi talahi an bɛ ka nin min kɛ an bɛ k'a kɛ ni an ka conviction de ye et an ka conviction ka bon ni an yɛrɛ ni ye parce qu'on est prêt à mourir pour le Mali o de y'a to an ko Assimi Goïta bɛ sira min kan Choguel Kobala Mayiga ninnu bɛ sira min kan u ka sira tɛ dɛ malidenw ka sira de don u jɔra a kɔrɔ wa an b'u lakana bi an b'u lakana sini tant que u bɛ nin sira in kan an b'u lakana n ko an balima dɔgɔnɔw ma n ko anw yɛrɛ taara Assimi rencontré an ye drapeau d'a ma n ko Assimi an bɛ fɛ nin drapeau in ka flotter Mali fan bɛɛ wa cogoya min ɲɔgɔn de ka kɛ que ce drapeau flotte partout sur le Mali et de la façon et de plus haut c'est ce qu'on a dit à Assimi Goïta aw ka laɲini ani anw ka laɲini bɛɛ ye kelen mais n ko diɲɛ baara ɲuman ça se fait dans le temps et dans l'espace kɛlɛkɛminɛn minnu bɛ ka sa n ko walahi Bamakɔ soparlaw tɛ aw ɲɛ bɛ avion minnu na u ma na ko ka na kɛ soparla ye Bamakɔ a y'aw muɲu dɔɔni aw yɛrɛ bɛ bɔ yan aw bɛ taa ne sɔrɔ Kati aw b'a fɔ Ben le Sebo Assimi est un grand patriote il est venu pour libérer le Mali c'est ce que j'ai dit à mes frères u bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ walahi a tɔɔrɔ min bɛ anw kan n'a ma bonya n'u ta ye u ka tɔɔrɔ ni anw ka tɔɔrɔ bɛɛ ye kunnama kelen ye attaque Galhop min minɛna ka le 17 janvier 2012 Mali guerre daminɛna o la anw de bɔra a Kati on a marché le 2 février 2012 ka na Amadou Toumani Touré fɛ yen monsieur le président monsieur le général ça c'est pas normal c'était nous anw de y'o kɛ o don donc bi n'an ye ta sibila kɛ ka taa Sonko ma c'est pas parce que a tɔgɔ Sonko parce que Mali de don donc anw ka kɛlɛ bɛ taa même au-delà des frontières maliennes nous sommes des panafricanistes nous sommes des panafricains parce qu'on se reconnaît en Modibo Keïta o kama
kama anya ye bi Cɛbilen Dramé ka parti n'o ye parrainage ye olu bɔra ka communiqué kɛ Pulo ka parti n'o ye Codem ye u jɛra bi ka communiqué kɛ k'u k'u fara ɲɔgɔn kan ko parce que ko bɛɛ le cerveau ko k'u bɛ ka baara min kɛ u ka élu dɔw bɛ ka baara min kɛ n'o ye ka tulu kɛ tasuma kan ye par rapport à la désobéissance civile k'u bɛ plainte kɛ bɛɛ le cerveau kan k'an ye kan jiginnen da u la k'an ye nkalon ta ko ka nkalon sɛbɛn u la adamadenw ko i nana mɔgɔ de bolo i bɛ taa mɔgɔ de bolo mɔgɔ caman ye n wele jamanadenw b'a la Mali marabagaw caman b'a la u ye kuma caman fɔ n ye ni mɔgɔ caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ téléphone la ni caman ye ɲɔgɔn ye u ko bɛn anw b'i dɔn ko u ko u ka kuma lase u la ko an ko k'an bɛ taa ko ka t'u ka so ci walahi ne m'a fɔ an m'a fɔ ça c'est pas dit ça n ye kuma min fɔ n bɛ jɔ o kuma kɔfɛ nka n ma min fɔ a y'a minɛ a b'a ta bamananw ye tiɲɛ ye nka a y'a minɛ a b'a kɔnɔ ŋaniyajuguya bɛ bange i la sumaya bɛ bange i la o waati de bɛ sen na an y'o de ye sen na anw bɛ fɛn min na a tɔgɔ ko révolution intelligente an bɛ jama bɔ ka jama bɔ i b'a fɔ bi an y'a kɛ tan cogo min ni anw ko an bɛ tiɲɛni kɛ k'an ye tiɲɛnikɛla ye tout de suite an jɔlen min filɛ yan an bɛ se ka mun laɲini Faransi ma Faransi ka ciden ma ko an bɛ dɛsɛ a la o ye mun ye o mun bɛ jamana kɔnɔ sisan a tɛ Faransi ka centrifuge filɛ anw kɛrɛfɛ mais an ka sira t'a la parce que nous sommes des gens intelligents et ils sont des gens barbares ils sont des gens violents olu de bɛ tiɲɛni kɛ Faransi de nana an ka jamana ci mais anw tɛ mɔgɔ anw bɛ hakili de kɛ ka fanga lasegin an bɛ baara kɛ ni hakili ye parce que an ye adamadenw ye minnu bɛ miiri anw bɛ fɛ ka dilanni de kɛ o de y'a to an b'a fɔ mɔgɔ si ka t'u ka so ci wa an b'a ɲini bɛɛ fɛ Ala kama mɔgɔ kana s'u ka so ma mɔgɔ kana se u yɛrɛ ma min b'u kɔ o b'u bɔ bamananw ko donso sɔrɔsɔrɔbagatɔ ko o dangakun tɛ parce que o tɛ sogo fɔ e tora ne mɛ e b'a la sogo bɛ taa n'a yɛrɛ i tɛ sogo sɔrɔ i kurulen don i tɔɔrɔlen don sogo taara c'est pourquoi an bɛ bɛɛ wele an kanubagaw ani an dɛmɛbagaw n'an jɛɲɔgɔnw mɔgɔw ko kɛlɛ min n'an bɔra yɔrɔ min ko kɛlɛ ka bon ni nin bɛɛ ye ko an bɛ ka taa yɔrɔ min ko fɛnɛ ka bon ni nin bɛɛ ye u ko tugun ko ne ko dimanche don ko ka taa station Total bɛɛ ci Mali fan bɛɛ walahi n m'a fɔ ça c'est pas dit ça u ko an ko ka taa Total bɛɛ ci ko ka Canal ci ko ka Orange ci ko ka Faransi ka bololen u ka sɔrɔmafɛn fɛn bɛ yan ko k'a bɛɛ ci ça c'est pas dit ça encore là un procès d'intention subaya ɲɔ ɲɛna jamana in kɔnɔ an mago bɛ ɲɛbɔw na u ka subagaw minɛ subaya ɲɔ ɲɛna an ka jamana kɔnɔ o mɔgɔ jɔlen lajɛ k'a dɔn min b'i kɔnɔ u b'o de kɛ anw ka diinɛ anw ka ladamu a t'an permet an ka nkalonda mɔgɔ la nka an tɛ bonya fili ma dɛ an ye jɔ ni sen fila ye adamaden ni fili bɛ ɲɔgɔn bila kaburu kɔnɔ donc o kama mɔgɔw bɛ min fɔ n ye ka n deli ka kuma caman fɔ n ye an n'u ye hakilila falen caman kɛ mɔgɔ dɔw bɛ se k'i don fili kɔnɔ i b'a fili lase o ye tiɲɛ o bɛ se ka kɛ nka n'i y'o fili dɔn kana sɔn k'i yɛrɛ bonya o fili kɔsegin ma dɛ kana sɔn i ka diinɛ n'i bɔra diinɛ du kɔnɔ k'i bɛ diinɛ dɔ kɔnɔ n'i bɔra duba dɔ kɔnɔ ko mara b'a kɔnɔ ko éducation b'a kɔnɔ o du den n'i y'o du den e man kan tɛ ka sɔn ka bɔ kɛnɛma ka na ko kɛ i ma min sɔrɔ diinɛ kɔnɔ i ma min sɔrɔ o du kɔnɔ c'est pourquoi bi maliyɛn bɛɛ ɲɛna 20 millions de maliyɛns bɛɛ lajɛlen ɲɛna nous n'avons pas peur de la prison nous n'avons d'ailleurs peur de rien fɛn tɛ diɲɛ kɔnɔ an bɛ siran fɛn min ye an faso kɔnɔ an bɛ siran mun ye o de ye yɛrɛbonya ye yɛrɛbonya ye mun ye ni dɔ y'i don fili kɔnɔ n'i y'a dɔn k'i bɛ fili kɔnɔ e k'i fɛ mɔgɔw y'i wele ko kari bɛ nin fili kɔnɔ bɔ a kɔnɔ donc o kama an bɛ jɛ ka aw ka kan fara ne kan kan Cɛbilen Dramé n'a ka parti parrainage Pulo n'a ka parti Codem an tɛna fanga d'u ma dɛ nka an ka jɛ k'a f'u ɲɛna k'u ka yafa an ma Ala kama k'an ye kuma min f'u ma o don bourse du travail la conférence de presse la k'a kɛra fili ye anw yɔrɔ k'u ka yafa an ma par rapport à la désobéissance civile c'est ce qu'on a dit donc a b'aw kan fara an kan an ka jɛ k'o yafa deli u fɛ Codem et parrainage u b'a yafa an ma Ala kama an ye kuma min f'u ma désobéissance civile Abdou Hali bi jamana kɔnɔ kunnafoni baw
minnu bɛ jamana kɔnɔdenw ni kan kosɛbɛ CEDEAO ko b'a la sigikafo b'a la o y'anw haminanko ye bi ka fininɔgɔ ko k'a jɛ fɛn min ye sigi ye assise a ma daminɛ sibiridon ne décembre kalo tile 11 a daminɛna CICB la nka takɔ fɔlɔ o ye commune ye a daminɛna ka dayɛlɛna Yɔrɔm Jalo Cu a dayɛlɛla i n'a fɔ i y'a dantigɛ cogo min na jamana kɔnɔna la ka sababu kɛ ka daminɛ décembre kalo tile 11 ka taa se fo a 30 ma sigikafɔ in a bɛna waleya jamana kɔnɔ nka a tilan-tilanlen no borofara de min ye commune ye olu ta bɛ kɛ o kɔfɛ cercle ta bɛ kɛ o kɔfɛ région o kɔfɛ bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ ka na a kuncɛ a daminɛna commune ta la o waleyaw la n'i y'a ta k'a jate minɛ Segu marabolo kɔnɔna la a waleyaw dɔ sabatila ye maa dɔw tun bɛ kɛnɛ kan minnu ye kuma fɔ min bɛ jamana kɔnɔdenw nimisi wasa kosɛbɛ ka sanga ni cɛmancɛ fanga tacogoya ye u ko olu kɔni b'a ɲini malidenw fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka an fanga kɛ kelen ye min bɛ se ka kɛ sababu ye sigikafɔ in ka sa falen ɲuman na a ka se ka malidenw don da kelen fɛ ka tila k'u bɔ da kelen fɛ an ɲini dɔ kɛ an ye an baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ Segu olu ye maa minnu sɔrɔ ka kuma sigikafɔ in kan an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn dicogo de bɛ kow la Ala bolo i y'a faamuya n'i y'a di o dicogo la i sigilen bɛ min kan o bi kɛ o de la Segu maakɔrɔw tɔɔrɔ la u y'a k'a fɔ ninnu nana dekun b'u kan u k'u fana bi fɛn min dɔn u b'o kɛ u bɛ o baara de la u k'a ta ko 7 k'u bɛ fɛ Choguel ni Assimi dɔ la kelen ka ye a kɛnɛ kan ani ni maa o maa n'i da b'i yɛrɛ la k'e tɛ Mali janfa la e ka y'a kɛnɛ kan nka n'i bɛ Mali janfa la n'i yera kɛnɛ kan Segu ni Bamakɔ cɛ ne ma da a bɛ segin an bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn quoi biɲɛ kura bɔ ni wɔyɔ ti taa dɛ n'i ko k'i bɛ biɲɛ kura falen a bɛ kɛ ni wɔyɔ de ye c'est à dire ka tila Faransi la ni Mali tilala Faransi la bi o ye Afrique tilalen o ye Faransi binnen fɛn fila dɔrɔn de tora Faransi bolo dugukolo kan veto b'a bolo Conseil de sécurité des Nations Unies na ani Afrique min b'a bolo a ka na bon Mali de ye o base ye Faransi bolo i ɲɛ t'a la Macron tɛ se ka sunɔgɔ Jean Yves Le Drian bɛ cogo di kuma bɛɛ u bɛ Mali ko kuma de la ou bien kuma fila t'u da o mana taa diɲɛ kɛnɛbɔ kɛnɛbɔ o kuma ni Mali de Wagner kana Wagner ti na o tɛ o le problème c'est quoi an bɛ min fɔ CEDEAO ye anw y'o de fɔ Segu an bɛ segin o ka Bamakɔ yan k'a fɔ ninnu ye u ka to jɔli ni fiɲɛ an bɛ ɲɔ fiɲɛ min na n'a tile bɛ CEDEAO bolo k'a sɔgɔ Mali bɛ jɔ anw de a ti jɔ olu ye an y'o de fɔ an bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn toujours n bɛ segin n ka kuma in de kan c'est à dire a ka faamu quoi an tɛ politique waati la bilen quoi politique waati banna o jamana bɛ guerre de la ni guerre nana quoi politique banna quoi a b'a ɲini ka guerre de bɔ yen ka sɔrɔ ka na ni politique ye quoi politique ti tɛmɛ ou bien mais problème jumɛn bɛ yen bi c'est à dire n y'o de fɔ ni dɔ m'a faamu quoi yanni nɔ bi fɛn o fɛn bɛ yan Choguel nenni Assimi dɔgɔyali politique mɔgɔw nenni o débat dɔrɔn de bɛ yen est ce que an bɛ tila o débat la kuma jumɛn ko an bɛ solution ɲini mais mobili filɛ ka jeni ni mɔgɔw ye minnu m'a min u m'a bɔn mobili bɛ ka jeni n'u ye duguw bɛɛ ka ci mɔgɔw bɛɛ ka gɛn ka b'u ka duguw la Segu dugu 12 bɛ yen walahi ni Segu a dɔw ni Segu tɛ tɛmɛ 20 kilomètres kan o ma ɲɔ da dugu la donc an tɛ olu miiri olu bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ o de bɔ la wa anw bɛna an fara ɲɔgɔn kan k'an to k'an sigi de ko débat politique Choguel y'a kɛ tan Assimi y'a kɛ tan nin y'a kɛ tan mais jamana mago t'o la bi sa jamana mago bɛ min na o solution de a y'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a ka fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ n'i kun taara Bamanan i bɛ cagala kuru dulondulonnen k'a kɛ kuruba kelen ye a misɛnmanin k'a dulondulo daw la a kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ko ye ni mɔgɔ o mɔgɔ nana n'u y'a di ma i tɛ se ka kari mais n'i y'a kelen minɛ i b'a kelen kari o kɔrɔ ye ko n'aw farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn minɛ se ti ka aw la mais dɛsɛ jumɛn bɛ anw na bi Mali kɔnɔ ka Assimi sen fereke ka Choguel sen fereke jɛni don minnu bɛ ka wo ci bi olu de don parce que olu bɛɛ ka Faransi de ka baara kɛ se wɛrɛ tɛ Faransi olu kɔ se wɛrɛ tɛ CEDEAO olu kɔ est ce que i y'a faamuya kodɔnnaw ko n'i ye birifini birikun ye jumɛn ye nɛnɛ ko tɛ ni birifini ko nɛnɛ ma na i kan ka mun kɛ b'a fili ka bɔ yen donc o de la n y'o de fɔ politique kuma tɛ nin ye bilen donc an mago tɛ politique la quoi o de don an b'a fɔ ko sigikafɔ de damu ya ou bien sigikafɔ kuma dɔnnaw ko sigikafɔ ye damu ye donc n'o ye damu ye assise la an b'a la a daminɛna Segu bi mɔgɔ si ma fɔ ɲɔgɔn kɔ la o hali an y'a ye k'a fɔ parti minnu b'a ka fɔ ta an y'a ye k'a fɔ Segu olu ka liste bɔra an ye ɲininkali kɛ k'u caman b'a kɛnɛ kɔnɔ ye donc problème de ye yan ye o ne k'o dɔrɔn de fɔ quoi donc assise sigikafɔ de ye damu ye an bɛ sigikafɔ la ni maa min ko k'e tɛ sigikafɔ fɛ a bɛ n'a fɔ k'i ti bɛn fɛ ni k'i ti bɛn fɛ a bɛ n'a fɔ t'i dilali fɛ ni t'i dilali fɛ i bɛ mun fɛ i bɛ karili fɛ n bɛ fɛ ka min f'i ye transition janyani ko la a ma bɔ olu da o a bɔra faso jama de da élection ka kɛ février kalo nata kuranɛ aya tɛ ko ye mɔgɔw ka kuma de o mɔgɔ kelenw de b'a yɛlɛma CEDEAO ma dicté anw na ko maliyɛnw de ko kalo 18 n'o maliyɛn kelen ko k'a bɔ kalo 18 la k'a kɛ san 3 soit san 5 anw de ta ye yan donc ninnu bɛ yen u bɛ anw de kama n'u bɛ u yɛrɛ kama an t'a fɔ a ka kɛ o anw de ko an bɛ fɛ a ka kɛ ten an bɔra ka taamaw kɛ ka fɛnw kɛ ka conférence kɛ k'a jira k'a fɔ ko a ka kɛ u bɛ anw de lamɛn u tɛ CEDEAO lamɛn fanga kunkurunin min ni a banna o bɛna fanga di maa ma min bɛ tila ka tasuma bila bosi la i b'a ɲini k'o
fanga kunguruni janya folo pour que tasma in faga cogo ka ɲini y'a faamuya an bɛ o de fɔ pour que tasma in faga cogo ka ɲini y'a faamuya ni fanga kunguruni ni o bɛna mɔgɔw lafiya ni o banna fanga min bɛna o kɔfɛ o bɛna kɛ fanga min bɛ tasuma bila mɔgɔw boji la karamɔgɔkɛ an b'a ɲini ka dɔ fara fanga kunguruni kan pour que minnu bɛna tasuma bila boji la an ka olu fura an ka fili kɛrɛfɛ bon n ka kumakan laban ye min ye n b'a fɔ aw bamakɔkaw de yan Mali problème de ye aw ye problème fila ti Mali kɔnɔ aw de do yan Mali politiciens de do olu fɛ ko maa si tɛ jamanaden ni olu tɛ olu fɛ maa si tɛ kodɔn ni olu tɛ olu fɛ n'o olu ye min fɔ Ala de y'o fɔ bon an b'a f'u ye bi ko o banna Mali bɛ segin denmisɛnw taya la anw ko tɛ o anw ye sijɛ sɔrɔ ka ban mais Mali bɛ segin denmisɛnw taya la Mali kalanko Mali usine ko Mali santé Mali fɛn bɛɛ k'a bɛ bila point na u y'a ci san 30 min kɔnɔ dɛ an bɛ fɛ a kana jɔ olu ka san 30 in de kɔfɛ ni Mali kura ye ni constitution kura ye ni Mali kura ye o min man d'u ye an bɛ o de fɔ o de bɛ kɛ kuma y'o de ye Ala ka waati wɛrɛ jira na wasalamu alaikum n'aw mana arajo ɲɛtaga yo n'aw mana ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana Abdou Ibrahim Jalotu ma ni tɔrɔmɔɲɔn cayar'i bolo k'a bila i siso kɔnɔ i bɛ siran ma jugu kana na kana i ka wari k'a ta o de la an ladira ko ni wari n'a tɛmɛna 500 kan taa n'a ye banque la Ibrahim Jalotu siga t'o la dɛ i ka taa n'a ye banque la kana bila armoire kɔnɔ dɛ kana bila li duguma fana dɛ i ka taa n'a ye banque la a bɛ fɔ ko de garantilen don siga foyi t'a la nka an bɛna an da don fɛn min na sisan fɛn min ye eco banque ye maaw taar'u ka nafolo bila eco banque la seereya yɛrɛ filɛ nin ye an ye seere dɔ ye an tɛna a tɔgɔ fɔ an tɛna jamu fɔ nka a taara a ye 4 de bila eco banque la Semagesco agence la ka 4 k'o verser i y'a faamu a versera novembre kalo tile 16 san 2021 i y'a faamuya a versera caissière mun ma o ye Sira Ture nka Abdou wari versera wari ma verser eco banque ma wari awɔ Ibrahim Jalotu o bɛ kɛ cogo di i ma reçu eco banque i yɛrɛ ɲɛ b'a la eco banque de b'a kan a tɛ nin ye nka a jirala na k'a fɔ an ye maa kelen sɔrɔ an ye munumunu kɛ ka ɲinini kɛ an ye maa kelen sɔrɔ yaasa a ka lakana ka se ka sabati an k'a kana tɔgɔ fɔ a kana jamu fɔ ka d'a kan jamana basigilen tɛ nin sugu la kosɛbɛ a m'a tɔgɔ fɔ a m'a jamu fɔ mais Bill Akidon a ye fɛn min fɔ maa mun yɛrɛ ka maaw bɛ eco banque in kɔnɔna na nka client minnu bɛ taa wari bila olu tɛ ali diko dɔn dɛ u bɛ eco banque de dɔn ka d'a kan olu bɛ t'u ka wari verser eco banque de kɔnɔ mais n'a fɔra ko so bɛ yen soɲɛ kɔnɔ bɛ yen olu t'o dɔn olu kɔni ma u ka wari eco banque eco banque dun kɛra banque namaratɔ ye sisan ka d'a kan ninnu m'u ka nafolo sɔrɔ ko ali diko tɔgɔ dɔ de bɛ yen o de kɛlen bɛ k'a ka agent bila eco banque kɔnɔna na ni mɔgɔw taara versement kɛ u bɛ reçu d'u ma i ma papier i ma reçu ye kosɛbɛ nka fana b'a fɔ ko seere bɛ ba kɔ an ye maa min sɔrɔ n'a ka 4 bɛ eco banque la n'a ma se k'a sɔrɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an k'a lamɛn balimakɛ an b'i fo an b'a ne yɛrɛ b'aw fo hali ni m'i tɔgɔ ni jamu fɔ anw ye ɲinini dɔw kɛ wariso min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko eco banque fɔra ko ni maa minnu taar'u ka wari bila yen maa caman bɛ yen olu ka wari ŋanamu na nka maa min ka mɔgɔ ye maa ŋanamulen ye minnu bɛ taa wari minɛ k'o ye ali diko dɔ ye a yɛrɛ bɛ kaso la e ka compte bɛ Ecobank la ne ye Ecobank client ye bientôt san 20 nka compte bɛ Ecobank la peut-être a jɛ san 20 na wa client ba de ye n bɛ wari bila sanga wagati bɛɛ n bɛ wari ta n b'a ta Mali kɔnɔ n b'a ta Mali kɔ kan hali France n b'a ta n ma problème foyi sɔrɔ a la fɔlɔ ni nin wagati in tɛ bon maintenant je crois bien depuis salon n'i taara Ecobank la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ u b'i wele i tɛ se ka lettre k'u fɛ mais versement k'u fɛ u b'a kɔnɔ versement i bɛna versement kɛ u bɛ Ecobank yɛrɛ kɔnɔ u bɛ banque kɔnɔna na wala u bɛ guichet de kɔnɔ u bɛ banque yɛrɛ de kɔnɔ donc i bɛ versement kɛ u ma u ka tabali b'a d'a ma u bɛ reçu d'i ma reçu in fan kelen kan Ecobank b'a kan fan kelen b'a kan établissement Diko ale b'a kan don dɔ yɛrɛ de la ka kɛ comme toujours ne bɛ versement k'u ma n ye versement k'u ma au moins a bɛ san siɲɛ 40 bɔ u ye ne wele ko Ecobank Express mɔgɔw don n'o ale Diko ka mɔgɔw ye comme an ka jateminɛ y'a jira k'a fɔ e y'an ka client sɛbɛba ye donc a tun ka d'an ye i kana an ka local visiter min ye n wele a tigi ka numéro filɛ 73 61 88 86
73 61 88 86 Bokar Touré Bokar Touré o yɔrɔ yɛrɛ responsable dɔ ye n bɛ se k'a fɔ ale yɛrɛ de dangan ye donc a ko n kana yɔrɔ lajɛ bon comme ne ma deli olu la parce que ne tɛ taa banque la ne nata wɛrɛ n tɛ taa ni juru nata ye n bɛ taa de n ka wari bɛ se ka basigi cogo min a bɛ se ka sécuriser donc ne ma sɔn ka t'u ka yɔrɔ lajɛ bon le 16 kalo tɛmɛlen novembre n taara n ka wari bila u fɛ yen million 4 u ye reçu di yan nɔ n yɛrɛ ye reçu yira e la bon maintenant le 18 n nana ka na n ka compte consulter comme million 4 min y'a bila ne tun ye chèque di mɔgɔ wɛrɛ ma ko n ka wari ta o taara k'a ma wari sɔrɔ n ko problème t'a la n nana ka na consultation na n y'a sɔrɔ wari ma jigin compte kɔnɔ bon n y'a di minnu fana ma n y'a sɔrɔ fana tɛ yen bon n ye renseigné banque kɔnɔ u ko ma ko ko banque ni mɔgɔ ninnu fɔra ɲɔgɔn k'u ka baara jɔ ne ko ko man kɔni ka baara jɔ k'a sɔrɔ an ka nafolo bɛ yen n ko bon de toutes les façons c'est pas grave parce que anw tɛ olu dɔn an bɛ banque de dɔn n bɔra yen nɔ n ye n ka renseignements ta ka n ka ɲɛɲiniw kɛ ni Ali Diko yɛrɛ dɔgɔkɛ n'o tɔgɔ ye ko Amadou fo n y'o sɔrɔ téléphone na mais a sɔrɔ man di parce que a tɛ téléphone ta comme a yɛrɛ b'a dɔn u ma baara ɲɔgɔn a tɛ téléphone ta o ka numéro 74 80 17 09 74 80 17 09 o ye Ali yɛrɛ dɔgɔnin ye n y'a sɔrɔ n ko n ka wari ma jigin a ko i ka wari ma jigin ma jigin k'a bɛ na jigin sɔɔni n'a y'o f'i ye i t'a sɔrɔ bilen an mɛna minnu na ɲɔgɔn nɔfɛ ka mɛn minnu na ɲɔgɔn nɔfɛ par fini n taara u ka direction na o ka direction bɛ min ka direction bɛ Jelibugu la Croix Rouge carré la Ali Diko yɛrɛ ka établissement Ali Diko a bɛ Jelibugu la Croix Rouge carré la c'est comme n'i bɔra dugu kɔnɔ arrêt fɛ i bɛ ka taa Bougassobugu la n'i sera Croix Rouge carré la station dɔ filɛ à droite i n'a fɔ i bɛ don Jelibugu kaburudo kɔnɔ kaburudo da fɛ n'i jiginna o fɛ yanni k'i se Garabali ma Garabali min kaburudo la yanni k'i se o ma daba finman dɔ bɛ droite fɛ i bɛ don o kɔnɔ dɔrɔn étage premier étage o bɛ yen nɔ n taara n y'a sɔrɔ un vendredi n y'a sɔrɔ pratiquement mɔgɔ fɛn fɛn b'u fɛ yen u ka agent de sécurité de responsable kelen tɛ yen n ko d'accord n ye nin faamu bon n seginna comme ne tun ye wari bila n bɛ mago de bɛ n ka wari la n bɛ baara de kɛ n'a ye n ka baara bɛ jɔra n bolo bolila fan o fan fɛ n ma ɲɛ sɔrɔ ko la bon par fini n ko bon comme a bɛ nin cogoya ninnu na yanni n ka n sigi ten i jɔ n ka wuli avocat bɛ n bolo n ka taa ɲɛfɔ a ɲɛna n taara n y'a ɲɛfɔ n ka avocat ɲɛna n ka avocat ko ma ko prime abord Ecobank de responsable ye n ka taa Ecobank la n ka service juridique ɲininkali kɛ n ka taa n ka fɛn ɲɛfɔ là maintenant n'olu ye min fɔ en fonction de ça n'ale bɛ min kɛ ale bɛ se k'o dɔn bon n y'o sira ta parce que pratiquement Ecobank yɛrɛ la u ka responsable caman bɛ yen ne n'o ye ɲɔgɔn ye i n'a fɔ fo ka se 3 ɲɔgɔnna ma kelen bɛ yen o tɔgɔ Mojak ale bɛ yen pour dans premier étage la bon dɔ wɛrɛ bɛ yen o bɛ 5e étage la o de ye fɛn patron yɛrɛ o de bɛ fɛn bɛɛ kunna je crois bien ale tɔgɔ ko Av n sera ale ma a ye n bila ka na muso dɔ fɛ yen nɔ madame fɛn dɔ hakili t'a tɔgɔ la k'o de bɛ ka enregistrement kɛ nin ko ninnu na bon mais u b'i bisimila u bɛ kumakan dumanw fɔ i ye a si tɛ gɛlɛya f'i ye mais n'i k'u ma an b'an ka wari sɔrɔ don jumɛn o tun ni mɔgɔ cɛ an b'a wele bon an b'a wele mɔgɔ min b'a ka wari bila bi a b'a ta sini a balo de b'a la a ka denbaya balo de b'a la n'ale ma baara kɛ a tɛ se ka balo i n'a fɔ ne t'a na ɲɔgɔn na o ma ɲɛ foyi sɔrɔ ko la bon par fini nana bɔ yen n ko nin ko in bɛ yɔrɔ min na sisan i jɔ n ka plainte don n taara kan na ka n ka plainte kuma f'u ɲɛna u ko nin ko ka girin olu ma n ka taa soit transmis kɛ commune 1 tribunal la comme Diko ka établissement in bɛ yen ne fɛ n ko problème t'a la an kɔni bɛ taa plainte tigɛ Ali Diko tɔgɔ la a kama mais en temps normal Ali Diko tɛ dɛ Ecobank de don aw bɛ banque de don bon de toutes les façons an b'a daminɛ Ali Diko la n taara tribunal la n ye soit transmis tigɛ mais soit transmis tigɛ don min na o y'a sɔrɔ Ali Diko yɛrɛ bɛ yen sur place tribunal a minɛlen don déjà a tun bɛ MCA la prison ba la u taara ta ka bɔ yen ka na n'a ye pour que ka se k'a entendu plainte min b'a kan yen ko hakɛ foyi t'a la ni affaire in na donc ne kɔni ye victime dɔ ye mais ne kelen tɛ victime ka ca a ka ca fo ka taa fɔ k'a to ten mais bɛɛ bɛ kasi n'i ta de ne kɔni bɛ yɔrɔ min na bi degun dan don a fɔra ko Ali Diko yɛrɛ bɛ kasobonba la a bɛ yen n y'o de fɔ aw ɲɛna sisan confirmé a bɛ yen n taara plainte tigɛ don min na n y'a sɔrɔ a bɛ yen nɔ u ye n ka soit transmis dilan n ye ko n ka taa n'a ye brigade de gendarmerie la u ka PV monté ka na a bɛ verser dossier la contre lui donc an b'o stade de la jusque là ne sigilen don n mago bɛ salen don n bɛ min kɛ n t'a dɔn parce que an ye jagokɛlaw de ye an bɛ wari don an b'a bɔ an b'a san fɛnw na bi dɔrɔmɛ 2 tɛ n kunna balimacɛ e ko Ecobank na kɛ danaya banque ye tugun ka d'a kan nin kana mun kɔnɔ munnaw bɛ nin kana mun kɔnɔ mɔgɔ bila ka don banque kɔnɔna la ka taa fo ka taa se mɔgɔw ka wari nafolo ka t'o di a ka mɔgɔw ma bon y'a dɔn an kɔni ni banque ɲɛnama don est-ce que u bɛ nin kɛ ni dekun b'i kan i tɛ se ka kuma k'a dama tɛmɛ mais bɛɛ bɛ don n'i ka nata de ye i bɛ taa sɔrɔ fɛnɛ donna ni nata dɔ de ye Ali Diko ko in na sinon ne bɛ Ecobank in na bientôt san mugan a ka ca san 15 kɔni ye n ma deli ka problème kelen sɔrɔ a la n ma deli ka juru ta a la n ka wari bɛ bila a kɔnɔ toute sécurité ni mago b'a la kuma o kuma n b'a sɔrɔ Mali la n b'a sɔrɔ jamana wɛrɛw kan i n'a fɔ Sénégal n'a ɲɔgɔnnaw n b'a sɔrɔ hali Faransi parce que n bɛ taa yen fɛnɛ n ma problème foyi sɔrɔ a la n ka carte bɛ n bolo min ka baara kɛ n'a ye mais nin sen in na
k'a fɔ an ɲɛna kuma ka surunna ni ala ye ni ɲuman bɔ nin na Eco Bank ayi ne tɛ tɛmɛ a da fɛ o kuma kɔni banna pewu n tɛ tɛmɛ a da fɛ n ka maa tɛ tɛmɛ a da fɛ ni ne ka maa o maa ko ne ma ko e de bɛ taa Eco Bank n b'a fɔ ala ka n'i ci jamana kɔnɔdenw ka kɔlɔbɛ nafolo ka taa maa wɛrɛ o ka taa jigin maa wɛrɛ ka compte kɔnɔna la e ka kuma kuncɛ kuma ye jumɛn ani ladilikan jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ka d'a kan Mali camanba de ka compte bɛ Eco Bank la bon ne kɔni bɛ se ka min fɔ malidenw ye vraiment an k'an janto an yɛrɛ la an k'an janto an yɛrɛ la kɔrɔ ye jumɛn ye n'i ka nafolo b'i bolo an ka laadala ko kɔrɔlenw an laban bɛ taa o siraw fɛ ka dingɛ tigɛ i ka so kɔnɔ ka jigin a kɔnɔ sinon banque min fana bɛ yen n'i bɛ t'i jigida o kan n'olu o ma ne dɛmɛ k'a ɲini n'u ma jɛ affaire la ko a tiɲɛna ka taa d'u ma a y'a lasago ne dun b'u ka droit sara parce que ko AG ninnu a bɛɛ bɛ tigɛ n kunna u ka juru tɛ n kana pourquoi n ka wari bɛ taa dun donc ne kɔni bɛ min fɔ maliyɛnw ye n t'a fɔ a ye Eco Bank bila dɛ mɛ a y'aw cogo dɔn min filɛ ka ne sɔrɔ a kana n'aw sɔrɔ ne kelen tɛ ni ɲɔgɔnna caman don vraiment ni kɔni ne ka kuma kasikan ye aw yɛrɛ minnu radio baarakɛlaw ye n'aw sera ka wuli ka se Eco Bank mɔgɔw ma ka taa recensement kɛ mɔgɔ victime min joli ye ka se k'o dɔn ka tila k'u ɲininka yala an b'an ka wariw sɔrɔ cogo jumɛn na an b'a sɔrɔ wagati jumɛn na o bɛ ne dɛmɛ dɛ o de y'an ka laɲini ye an k'an sigi ten ne b'a dɔn wari in tɛ se ka dun mɛ a ka sɔrɔ kuma na ni sanu y'a don kuma tɛmɛ zira ma fisa n'a ye kuma tɛ ni san kalo laban ye n y'o de fɔ ɲɛna n ko ne ka fɛn bɛɛ banna n denw bɛ taa l'école la n den dɔ bɛ yen pratiquement parce que ne tɛ denmisɛnnin ye cɛkɔrɔba de ye a ye bac sɔrɔ école ma taa fɔlɔ n tun kɔni y'a don k'a don université privée la o yɛrɛ san kelen 400 000 francs ye o tun bɛ bɔ nin na o n'a ɲɔgɔnna caman n ka balo b'a la n ka commerce n bɛ sanni fɛn minnu san a bɛɛ bɛ san ne la ni n y'a san bi n b'a don ainsi de suite a bɛɛ bɛ ne la ne sigilen don bi ni n ka sɔnja n bɛ da sufɛ n tɛ sunɔgɔ hami min ka n faga n t'a dɔn n bɛna kɛ cogoya min na ɲɛfɔli yɔrɔ si tɛ n bolo k'an sigi dɔrɔn k'ala makɔnɔ i yɛrɛ ka nafolo i bɛ taa jɔn bugɔ i bɛ taa jɔn bugɔ pour que aw yɛrɛ ka se ka da la aw ka wuli dɔrɔn aw kana aw ye ne lamɛn ko aw a wuli ka se ko bangala dɔrɔn a bɛ renseignement sɔrɔ ne ko a ma a ye taa av fɛ yen nɔ a bɛ dɔ kalama a la a ye taa mujak fɛ yen nɔ a bɛ dɔ kalama a la kuma ma nɔgɔya wa n'o yɛrɛ tɛ ni dɔgɔtɔrɔ ka da a ye taa nɔfɛ bɛɛ b'a kalama reçu filɛ n bolo namara t'a la dɛ n b'a copie d'i ma ko b'i kuma ja an b'i fo ko n'an mana jama bɛɛ sigilen don n'aw mana ko n'an mana lamɛnbaa jama sigilen bɛ n'aw mana Abdou Ouattara Yaram Jalo Thiou Sibiri ale kunnafoni ka ca kojugu siga t'a la baramuso ma o k'u ye ɲɔgɔn dan de don wala tombola tɛ a tombola ni i garisɛgɛ jara tiɲɛ tɛ baramuso e tun b'a kɛnɛ kan kosɛbɛ Yaram Jalo Thiou baramuso ka ni tombola a ta ko kɔnɔntɔnna o de bilala sen kan sibiri don maa minnu bɛ yen ni e bɛ baramuso feere kɛ walima maa minnu bɛ n'olu bɛ baramuso nafɛnw san baramuso n'i y'a nafɛnw san n'i tilala a foroko n'i y'a fara ɲɔgɔn kan hakɛ dɔ bɛ yen n'a dafar'o la i bɛ taa di u ma u bɛ tike dɔ d'i ma ni san laban sera u bɛ tike in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan denmisɛnninw bɛ n'a yuguba ka kelen ta ka to k'a ta n'a bɛnna min ma a mana bɛn min ma ni i gɛrɛsɛgɛ bɛnna min ma n'a bɛnna moto de ma moto bɛ di e ma n'a bɛnna télé ma télé bɛ d'i ma n'a bɛnna arajo ma o bɛ d'i ma n'a bɛnna frigo ma o bɛ d'i ma n'a bɛnna nafɛn wɛrɛ ma o bɛ d'i ma sara fanba yɛrɛ o tun ye mobili de ye mobili kelen an balaka dɔ musokɔrɔba sigɛ a ko nin y'ale san 9 ye ale bɛ zi ale y'ale de gɛrɛsɛgɛ don mobili la mobili kelen a kɛra nisɔndiyaba ye musokɔrɔba a bɛ se mobili boli la a tɛ se mobili boli yɛrɛ la baramuso maaw n'u ka ɲumanya u ye mɔgɔ de ɲini mɔgɔ yɛrɛ de b'u cɛla fana yɛrɛ ni donna mobili kɔnɔ ka musokɔrɔba in a n'a ka denbaya ta ka taa bila ka so a taa y'a ka mobili dɔrɔmɛ a t'a sara a tɛ mobili a t'a feere n'a sɔrɔ a bɛ luwanse la a tɛ mobili feere ka dugukolo san ayiwa o kɛcogo o bɛ musokɔrɔba o bɛ musokɔrɔba kɔnɔ n'a dun b'a yɛrɛ ka so a k'a feere ka a don jagokun kan awɔ Ibrahim Jalo Thiou baramuso maaw ko u ka ɲɛma n'o ye Burama Dumiya ye i b'a dɔn an bɛ don min na i n'a fɔ bi maa 200 kɔ baramuso ye olu de don baara la wa min ye u ka produit ye u bɛ fɛn minnu dilan ni adamadenw mago bɛ s'a ma o bɛ tali kɛ fɛn 50 ani kɔ ɲɔgɔn la baramuso a bɛ farafinna bɛɛ kɔnɔ bi min ye nanzara gun fana ye baramuso bɛ yen ka sabu kɛ ni an ka maa minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni u ka maaw bɛna bɔ Mali la ka taa u b'a fɔ n sama baramuso n sama ni sama muna nafɛn baramuso a ka nafɛn suguya ka ca a kɛra sababu ye wala sunbala b'a la layi b'a la a ka ca a kɛra sababu ye hali an balakaw u lafiyara dɔrɔn bura bɛ hari sogo feere sisan a bɛ sogo feere sisan u k'a ka sogo da ka di ni maa caman yɛrɛ
Ibrahim Jalatu bura ko ni hakilina tara dɔwɛrɛ tɛ olu y'a ye ka fɔ u ni minnu bɛ baara kɛ ani minnu bɛ sanni k'u fɛ ka u laja u ye nin bila o minɛn de kɔnɔ a ka di olu ye fana a yɛlɛma don u ka baaraw la don n'a nataw la min bɛ se ka kɛ sababu ye Mali ka se ka taa ɲɛ olu ka se ka Mali kunnawolo diɲɛ fantan na nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an tun bɛ an ɲini dɔ ka kisa kan jɔn kumana Burama kumana min ye baramuso conseil d'administration o ɲɛma o kumana an balaka min gɛrɛsɛgɛ don la mobili la ani an falaka dɔ bɛ ale gɛrɛsɛgɛ don la $1,000,000 Ibrahim Jalatu 50,000 100,000 $1,000,000 a gɛn papier tɛ dɛ a gɛn chèque fana tɛ a gɛn de dir'u ma tabarikala an t'u lamɛn an k'u lamɛn tabarikala an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an bɛ Ala fo an b'a kira fo an nisɔndiyalenba ka tila k'an bangebagaw fo olu minnu kɛra an ka diɲɛnabɔ sababu ye an bɛ baramuso yɛrɛ baarakɛlaw bɛɛ fo n'olu fɛnɛ jamana ni denw ye k'u cɛsiri ka jamana drapeau ta depuis san 2008 fo bi u ma salaya u ma découragé u ma bila an bɛ baramuso bɛɛ lajɛlen baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan parce que n'i ko ko baramuso bi maliyɛnw ka fierté de don jamana ni kɔnɔ ani jamana kɔkan o la maliyɛn minnu bɛ ka daminɛ Mali la ka taa bila fo diɲɛ dan na n'u bɛ ka baramuso feere ni ka jamana drapeau kɔrɔta an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ maliyɛn minnu ye danaya da an ka produit kan n'o ye baramuso ye an bɛ aw fana fo ka waleɲuman dɔn an b'o kɛnɛ dɔ kan bi nin ye tɔnbɔla de kɛnɛ tɔnbɔla tako 9nan an b'o de kɛnɛ kan bi an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ hali bi a ka tugu baramuso kɔ danaya minnu bɛ yen n'a dalen don projet nin kan hali bi a ka jɛ ka kurakuraya ka d'a kan baramuso ɲinan ye a san 13 de bientôt san 14 maliyɛnw tun y'a fɔ k'a fɔ ko Mali société si tɛ tɛmɛ san 3 kan n'a ma bi baramuso y'o nkalontigiya diɲɛ kɔnɔ Libanɛw farajɛw y'a jira k'a fɔ farafin tɛ se ka société créer ka san 5 kɛ ni société ma bi maliyɛnw aw ka baramuso a y'a jira diɲɛ na k'a fɔ tubabu bɛ fɛn fɛn kɛ farafin den n'an dara an yɛrɛ la an bɛ se ka fɛn kɛ min ka jugu n'u ta ye o hukumu kɔnɔna la baramuso bi an nisɔndiyalen bɛ yen k'a jira la k'a fɔ a ye continuer a ka baramuso a ka consommer baramuso ko Burama Dumbuya ko tɛ bi bi in na baramuso ko ye Maliko de ye baramuso ko bɔra Maliko la a kɛra farafina ko ye parce que bi farafina bɛɛ bɛ waso baramuso de la bi o hukumu kɔnɔna la an y'a laɲini fɛnɛ ka aw lafiya o de y'an ka baara ye n'o ye ka musow lafiya k'a miiri fɛn fɛn bɛ musow lafiya diɲɛ kɔnɔ k'o baaraw sigi sen kan an b'a dɔn baara tɛ kɔnɔdimi ye mais ɲɛdimi de don n'i y'a jateminɛ bi an ye produit dilan k'u di aw ma produit minnu bɛ yen ni vitamine b'u la produit minnu bɛ yen ni fer b'u la n'o ye an ka nafama ye ka tila ka segin tuguni ka aw ka sumala k'a labɛn ka ɲa ka kɛ sumala pati ye k'a di aw ma ka tila tuguni ka fɛnw ɲini k'a d'aw ma aw yɛrɛ mago bɛ se fɛn minnu ma o fɛnw caman bɛ yen minnu bɛ sira la ka na n'o ye an ka jamana fɛnw ye n'o ye Mali ka seko ni dɔnko ye an ka produit dilanni na ka jira diɲɛ na ka di maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma o hukumu kɔnɔna la an b'a jira aw la k'a fɔ baramuso ye aw de ta don maliyɛnw aw de ta ye baramuso ye ne Burama Dumbuya y'a fɔ bi k'a bɛ baramuso bila ka usine datugu k'i t'i da walahi maliyɛnw yɛrɛ tɛna jɛn n'a ye an b'o dɔn bi o la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn k'a jira k'a fɔ fɛn minnu bɛ ka di aw ma bi n'o ye tɔnbɔla kɛnɛ ye nin fɛn minnu filɛ nin ye k'a daminɛ a frigo la motow la ka taa bila mobiliw la nin ye aw yɛrɛ ka wari bɔlenw de ye a ye wari minnu bɔ a posi kɔnɔ ka baramuso produit san tɔnɔ min sɔrɔla o la an filɛ k'o tɔnɔ de fara ɲɔgɔn kan ka tila ka segin ka n'o di aw ma o de la an ko aw ma a ye consommer maliyɛn kɛ maliyɛnw o de nafa bɛ se jamana nin ma o de nafa bɛ se jamanaden ma o nafa bɛ tila ka segin ka se aw yɛrɛ ma produit caman bɛ yen nɔ n'an b'a consommer a wari bɛ segin ka t'olu ka jamana de kan a bɛ to ka jamana jɔ a ɲaci foyi tɛ Mali ye u b'an ka wari de sama ka to ka jamana jɔ n'a ye o la maliyɛnw baramuso ye aw de ta ye Mali produit don vie baramuso vie consommer malien merci beaucoup halisa maa ɲini maliyɛnw fɛ bɛɛ ka jɛ ka an ka baramuso ko an k'a minɛ a sɛbɛ la parce que baramuso filɛ ka a filɛ ka mɔgɔ caman bɔ baarakɛbaliya de la quoi mɔgɔ caman bɛ yen a filɛ k'olu bɔ baarakɛbaliya surtout ka kisɛma nin yɛrɛ kisɛma min fɛnɛ kisɛma nin nafa ka bon ni najini caman ye sa i fɛnɛ a ka di n'i ma da la i bɛ se ka sa a nɛnɛ dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ fɛn min bɛ kisɛma na kan o ye ne ka kuma ye ka se maliyɛnw maa ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i bolo don baramuso nin kɔrɔ an k'a dɛmɛ i b'a dɛmɛ i yɛrɛ ye i t'a k'i yɛrɛ ye dɛ bon n tun sigilen bɛ n'a ye parce que maa dɔ mɛn ka baara kɛ cogoya min na quoi n bɛ se k'a jɛ ka bala n'a ye quoi parce que u ko de n'i y'a nin kɛ i bɛ nin de sɔrɔ bon u b'a fɔ cogoya min u b'a kɛ ten de donc n'i y'i cɛsiri k'a kɛ n'i y'i cɛsiri k'a kɛ a ka ca Ala fɛ i b'a sɔrɔ quoi. Ne tɔgɔ Seba Konate n y'a $1,000,000 in sɔrɔ a diyara n ye tiɲɛna n yɛrɛ dɛ a bɛ dɔ fara n fanga kan jago kɔnɔna na quoi jago kɔnɔna na ni musaka min labɔ i tɛ se ka fangaba sɔrɔ quoi o hakili la baramuso ko filɛ a bɛ yɔrɔ min baramuso y'a mɔgɔ caman bɔ
barakɛbaliya la i fana u b'a f'i ye k'i ka nin kɛ n'i ya nin kɛ u bɛ nin k'i ye wa u t'i nɛgɛn quoi kabini n'u jɛra baara la nɛgɛn t'a la quoi baramuso produit filɛ produit ka ɲi surtout yɛrɛ kisɛman yɛrɛ u ka kisɛman minnu bɔra sisan a ka ɲi kosɛbɛ yɛrɛ de bɛɛ k'a san u b'a essayer k'a lajɛ quoi a ka ɲi bon ne baramuso baara la a bɛ san 11 bɔ ne bɛ baramuso depuis ni a bɛ mana sachet na fo ka na kɛ ambalage kɔnɔ sisan an bɛ k'a baara folikan min bɛ bolo ka ɲɛsin ma an bɛ u fo u ka waleɲuman dɔn na ne yɛrɛ b'u fo m'u barikada halisa baramuso tali fanga ala ka barika don la ala k'u se jama nin kɔrɔ ala ka jama nin kɛ jama sanuman ye ala k'a kɛ silamɛ jama ye halisa an bɛ ala deli ala k'an bɛɛ kɛnɛma to an ka se ka baara nin kɛ awɔ ne ka foli Tombola laɲini tɛ dɔwɛrɛ ka se ka maliyɛnw minnu bɛ jamana ni produit an yɛrɛ ka produit dilannen consommer n'o ye baramuso produit ye o consommateur ninnu ka tila k'u lasewa ni fɛn ye fɛn min ka don u yɛrɛ wari b'o poche kɔnɔ k'a minɛn san tɔnɔ min bɛ sɔrɔ a la san kɔnɔ an bɛ tɔnɔ ta k'a tila sigiyɔrɔma damadɔ an bɛ dɔ di grossistes ma ka tila ka dɔ ta tuguni k'o di consommateurs fana ma an b'o o de kɛnɛ kan bi n'o ye Tombola kɛnɛ bon ɲinan an sera ka mɔgɔw wele k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ baramuso bamananw ko ten ko dugubila ka fisa ni laadawuli bon san o san an b'a kɛ ɲinan baramuso san 13 de san o san an bɛ min sɔrɔ an bɛ Tombola kɛ ka se ka an balimaw maa minnu b'an ka utiliser ka tila ka segin tuguni ka tila k'u la nisɔndiya bon o la n'i y'a jateminɛ i b'a ye salon an ma se ka kɛ mɛ ɲinan n'ala sɔnna ala sera k'an dɛmɛ ɲinan an sera ka ɲinan ta kɛ ka kɛɲɛ ni bi ye an ye nimisiwasa caman sɔrɔ parce que mɔgɔ minnu gagnena aw yɛrɛ y'a ye baramuso Tombola ani Tombola wɛrɛ tɛ kelen Tombola tɔw ta ye jumɛn ye awɔ ni gagnena u b'a fɔ bon an bɛ taga di nin tigi ma nin tigi gagnena fo raison na nin bɛ fɔ yan fɛ o y'o bannen bon o t'anw ta ye anw ta mɔgɔ minnu bɛ yen n'i nana n'i gagnena i b'i ka fɛn sɔrɔ namara t'a la aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a kɛra cogo min na san 9 an bɛ ten o de la n'a fɔra ko baramuso Tombola maliyɛnw yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn Tombola nin ye fɛn min ye namara t'a la foyi t'a la n'i nana i garisɛgɛ mana min sɔrɔ i bɛ taa n'o de ye depuis sɔgɔma fo sisan i bɛ ka mɔgɔw la gagner fo an filɛ wagati min na komi sisan bon o la nisɔndiyaba de don ne yɛrɛ kɔntanna kosɛbɛ n kɔntanna maliyɛnw kɔrɔ n kɔntanna consommateur bɛɛ lajɛlen kɔrɔ k'a yira maliyɛnw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ baramuso ko maliyɛn ko de don an k'a lajɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn minɛ an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ parce que lawale la maliyɛn tun t'a yɛrɛ ka produit consommer mais bi bi in na maliyɛnw bɛ ka an yɛrɛ ka produit consommer bon o la an bɛ consommateur bɛɛ fo nin kɛnɛ kan ka tila k'aw yɛrɛ fana journalistes fo aw yɛrɛ minnu sera ka na jaw ta k'a lase mɔgɔw ma minnu bɛ f'u sigiyɔrɔ la parce que baramuso ko bi mondial ko don parce que bi bi in na diɲɛ kɔnɔ n'i taara diɲɛ jamana o jamana i b'a sɔrɔ baramuso foroko dɔ bɛ fililen min u ka jama la u ka ɲama na n'i taara hali farajɛ jamana sugu o sugu la i b'a sɔrɔ baramuso bɛ yen fɔlɔfɔlɔ la maliyɛnw minnu tun bɛ bɔ mali kɔnɔ yan ka taa kɔfɛ maliyɛnw tun t'a dɔn an b'a f'u ye a y'an sama min na parce que fɔlɔ la maliyɛn minnu bɛ mali kɔnɔ olu de tun b'a fɔ kɔfɛmɔgɔw natɔ ye a ye n sama téléphone na a ye n sama nin na a ye n sama nin na mais bi bi in na avec baramuso bɛɛ lajɛlen b'a fɔ maliyɛn tatɔ ma kɔfɛ n sama baramuso ka nin produit dɔ la bon o ye fierté de ye baramuso ye fierté de ye mali kɔnɔ minnu bɛ mali kɔnɔ minnu bɛ mali kɔkan an bɛɛ lajɛlen ka fierté don bon o la an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka jɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ jamana jɔbaga ye anw yɛrɛ de ye an b'a ɲini ala fɛ fɛnɛ masiba min bɛ an ka jamana kun kan ala k'a wuli ka bɔ yen kɛlɛ min bɛ yen an b'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛlɛ wuli ka jamana nin ka kɛ mali kura k'a diya an bolo ka mali kura diya maliyɛnw bɛɛ lajɛlen an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ hakɛto bɛ kuma kan sɔlala mahamadu an ye bɛɛ fo. Ne tɔgɔ Mariam Tembine awɔ ne bɛ bɔ Bakɔ Jukɔrɔni bi ne ko n bɛ kuma mɔgɔ kɔndana kojugu e bɛ kuma ɲɛji ma tasuma faga nunji b'a faga tɛrɛ ne bɛ yɔrɔ min na kuma ma nɔgɔn bi n kɔndana cogo min na kuma ka gɛlɛn kabini sabatɛrɛ an y'a daminɛ ne m'a deli k'a gagne k'a ma découragé n b'a la don o don a ka di ne yɛrɛ de ne b'a san yan n b'a bila ka taa kadɔ jamana la ne balimaw fɛ n b'a bila ka taa Abidjan ne balimaw minnu bɛ yen kalo o kalo n bɛ produit san k'a bila ka taa olu fɛ olu fana bɛ weleli kɛ o bɛɛ bɛ yen ne yɛrɛ ta ne tɛ taa tɔmɔ n tɛ taa foyi kɛ ne yɛrɛ de b'a tobi n bɛ taa gɔlibu sanfɛ o b'a bitigiba min bɛ yen ne bɛ palanin de san 1000 n b'o fara de mara san 9 ka ala y'a bi ne garisɛgɛ ne kɔni kuma tɛ ne da nin de don aw salamalekun an bɛ foliba de kɛ Burema ye ala sisan a ka sini kɛnɛya ala ka o d'a ma a ka laban ko ɲuman ala ka o d'a ma ala kana to jamba la jamba de man ɲi diɲɛlatigɛ fɛ ala k'a kisi a gɛrɛgɛrɛ ma ala k'a laban ɲuman d'a ma n bɛ ale fo k'a ka baarakɛ ɲɔgɔn fo k'aw fana fo k'a wali ɲuman dɔn. Ne tɔgɔ ye Segu Tarawele baramuso conseil général de ne ye ok kɔrɔfɔ diyara n ye n bɛ min fɔ malidenw ye o ye foli de ye fɔlɔ sa adamaden i bɛ fɛn fɛn na n'i y'a talen ɲɛfɛ i hɔrɔnw de sɔnna k'i bolo don i kɔrɔ depuis baramuso créé la 2008 fɔ bi a ka ɲɛtaga a bɛ faso denw de bolo i ye jama ye bi ni kanu tɛ i tɛ ni ɲɔgɔn jama sɔrɔ bon bamanan m'o de fɔ ko jigi ka fisa fa ye an bɛ baara min na an bɛ jigiya baara de la nin ye faso ta de ye anw kɔni ye tɛmɛsira de ye anw bɛ faso ka baara la n'u y'anw dɛmɛ u ye faso de dɛmɛ donc u ka jigiya k'a fɔ nin 9e édition kɔfɛ édition caman de bɛna kɛ sabula an bɛ yen ɲɔgɔn ye ni olu bɛ yen anw bɛ yen mais anw bɛ se ka kɛ don dɔ la anw tɛ yan
mais faso in bɛ yan o la baramuso ani entreprise caman tɛ kelen ye nin ye faso ta de ye bɛɛ b'i yɛrɛya kɔnɔ donc la an b'a ɲini client fɛ su ani tile jigiya de don u y'an dɛmɛ kunun cogo min na u k'an dɛmɛ ka taa fɛ an bɛ bɔ yan bi sini sɔgɔma mɔgɔw k'u ka fara bilali daminɛ ka d'a kan an y'a fɔ an b'a fɛ k'a waleya parce que danbe ani hɔrɔnya ko de don donc ni ala ka jɛ ye an tɛ ɲinɛ ɲɔgɔn kɔ an ka janto an kumakanw na an ka janto an taabolo la a bɛ kɛ fɛn min ye a bɛ kɛ faso de ye donc o la o kama an bɛ foli di clientw ma ka foli di an ka partenaires ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ka foli di aw presse yɛrɛw ma depuis 2008 fɔ bi ni ye baramuso ye k'a kɛra tan bi ala ni presse sababu ala ni an ka partenaires n'an ka clientw sababu o jigiya o y'anw fa parce que hɔrɔnya o de ye hali ni fɛn t'i fɛ ka di jama ma i k'u fo hɔrɔnya la k'u ka bonya don o la o de ka ɲi donc o la bonya ye waleɲuman dɔn an b'o kɛnɛ de kan an bɛ presse fo dan tɛ foli min na an bɛ baramuso jama bɛɛ lajɛlen fo an b'an ka partenaires fo an b'an ka clientw fo an dalen don a la n'an bɔra yan baramuso produit bɛna kɛ yeko kelen de ye sisan sabula kanu ni a tɛ tɔ to ko la ala y'o kɛ mali ye an b'an waso n'o ye diɲɛ fantan naani fɛ hali bi baramuso b'an bɛɛ bolo an bɛɛ ka dugawu kɛ ala k'an ka bɔ hɛrɛw ma Kulubali i ka